an filɛbagaw ni an lamɛnbagaw cɛw ni musow denmisɛnw ani maabakɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ni su bi ye alamisa ye min ye juma su o ye bi ye tubabukalo ale tile naani n'o ye avril ye o tile naani ye bi ye san 2024 sunkalo an tilenna bi ale tile 25 la bi ye tile 26 su ye ka dugu jɛ sini na n'o bɛ bɛn Lailatul Kadiri fana su ma 26 ka taa dugu jɛ 27 la sunkalo bɛ k'i sɛnsɛn ka taa dɔɔni dɔɔni maa sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan minnu bɛ an dɛmɛ baara in na n'an b'a fɔ o ma ko radio partenaires an b'u fo k'u waleɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen da y'i se ye hali faso jɔ la maa da y'i se ye faso jɔli a kiimɛlan fɔlɔfɔlɔ o ye danaya ye ni danaya tɛ yen foyi tɛ yen su in na an ni GPM maaw don Bafode ale ye Sewuka ye ale ye tutigɛbaa ye ko in na nka an ka nɔnfɔ minnu bɛ Bamakɔ yan an n'olu na kuma su in na n'Ala sɔnna ma fana an na nɛgɛjuru di bi an ka maa dɔw bɛ yen k'olu bɛ Colorado u b'a fɛ ka laseli kɛ émission na ka se ka kunnafoni dɔw di jamanadenw ka se ka ɲɔgɔn minɛ ka bɛn min ye furugufurugu ye o ka dɔgɔya olu ka hakili la bi bɛɛ lajɛlen bɛ fili ka da i kɔnɔna tiɲɛ de ka kɛba minnu ko ko transition banna o minnu ko a ma ban o olu bolo u ka jɛ u ka sigi u ka kuma Mali dama ka k'a den bɛɛ lajɛlen ye fɛɛrɛ ka sɔrɔ ɲɛmaw fɛ joona kuma ka dayɛlɛ politiki ko in kan a ka se ka ɲɛfɔ ko n'o tɛ baara mun bɛ sen na nin ye bi a kana na taa kɔlɔlɔ se o yɛrɛ ma sabula furugufurugu in bɛɛ lajɛlen k'u ye min ye o ye politiki mɔgɔw ka hakɛ ye anw ka sariya sunba de ko politiki mɔgɔw k'olu de bɛ fanga ɲini ka fanga ta ka fanga mara a bɛ kɔrɔlen kɔnɔ a bɛ kura kɔnɔ ni olu ko olu ka fanga ta waati dayidu min dira olu ma k'o sera yɔrɔ kɔni u ni lamɛnli ka kan o yɛrɛ tɛ yɛrɛ maliyɛn bɛɛ yɛrɛ ni lamɛnli ka kan nin waati in na yaasa jamana yɛrɛ bɛ se ka basigi cogo min an bɛ u fo Colorado o fana ye dugu in dɔ ye de ya o ye États-Unis de ya ne yɛrɛ ko Autriche don anw tɛ géographie dɔn kosɛbɛ kaba kana jigin n'aw de bɛ livre kalan Laurent Jakite an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn min ye Ablaye Jabate GMS kɔnɔna na k'a fɔ polisiw bɛɛ lajɛlen k'an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ani Mali finitigi bɛɛ lajɛlen Sanogo an b'ale fo Bajala na ka Kalifa Seku Tarawele fo Mamadu Sumunu bɛ NDA kɔnɔna na Mamadu Nama Keta k'a fɔ Tunkara an b'a fana fo min ye Maraka Samake ye a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an ka imam do karamɔgɔ do an b'a fo Bajaje Aidara ale y'an ka Zavia imami ye Buwa Kulubali fɛ yen an b'a fo ka Buwa Kulubali ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo Savana Kone Binem Dolo Canada min ye tonton Arawuli ye Faustin Sila Ali Badara Kone huissier de justice do an ka foli bɛ s'a ma Musafa Jawara Jawus Création Arigo Saki Musaba Sofa ale ni fotigi olu bɛ ORTM kɔnɔna na ka Moribo Gino fo transformateur n'o o ye boucher ye olu ka ɲɛmaa do commune naaninan kɔnɔna na Musa Kan ale ye PAJC ye an ka foli bɛ se a ma Sadio Kulubali o ye n yɛrɛ balimakɛ ale bɛ bɔ Timini an tɛ ɲinɛ fiyewu Madame Kalifa Nama Tarawele kɔ n'o ye Kayatu Kulubali ye Fanta Dumbuya ale ye école karamɔgɔ ye Kayi Kasokaw fɛ yen n yɛrɛ ka petipetini Aji Bari k'a fo min ye Nun Dumbuya ye Montréal an b'ale fo k'a waleɲuman dɔn a n'a ka ɲɛmaa n'o ye Yusuf Tunkara ye k'a fana fo Azmirite Keita an ka foli bɛ s'a ma Yaya Fofana n'a ka denbayaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn min ye Nantumelakaw ye olu y'an sigiɲɔgɔn ye Falaja k'olu fo ka Julio fo Katikaw fɛ yen Mamadu Damale Seku Umaru k'an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn an tanti n'o o ye Jaba Sidibe Madame Sall k'an ka foli bɛ s'a ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Bole Cour suprême kɛrɛfɛla la Seydou Sangare chef de village ka coordinateur Bamakɔ kɔnɔna na an b'a fana fo k'a Sangare k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo commune 6nan ale kɔnɔna na Falaye
dɔgɔkun in kalayara fo kalaya ko fila kalaya fɔlɔ o ye politiki mɔgɔw ka kalaya ye ka kɛɲɛ ni furancɛla fanga banni ye n'o ye 26 mars tɛmɛnen ye layidu mun kun taara ka décret bɔ olu y'a yira k'a fɔ ko o bannen kɔfɛ sa u ye jɛkulu sigi sen kan mars kalo tile 31 jɛkulu in yɛrɛ ko k'a dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ bɛ se ka na a kɔnɔna na ni minnu b'a fɛ furancɛla fanga ka ban u ka laɲini ye mun ye ko furancɛla fanga yɛrɛ bɛ baara kɛ ni baara kɛ cogo min ye n'o o ye a ko sigi cogo ye sen kan o ka lajɛ falen bɛ se ka don la cogo min ka jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan kuma ɲɔgɔnya ka don u ni fanga ni ɲɔgɔn cɛ yaasa min ye furancɛla fanga ye a k'i ɲɛsin a tɔ bɛɛ lajɛlen ma sisan sa min ye kalata ye a ka o baara kɛ u y'u ka kuma fɔ k'u ka laseli kɛ adema ale siège la ka dayɛlɛ ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka na u lamɛn o dɔgɔkun in fana kɔnɔna na tuguni ministre d'État ministre porte-parole du gouvernement ministre de l'administration territoriale ale ye M5 RFP bolofara min n'o o ɲɛmaaya bɛ Imam Umaru Jara bolo ale olu bisimila o dugusajɛ filanan IRD a y'olu fana bisimila ani IRD ka kumaw ye tali kɛ kalatako la IRD y'a fɛla di Guanyona ka maaw bɛ fɛ baara ka kɛ cogo min u ye hakilinaw di k'a yira k'a fɔ nin waati in na min ye minisiriso yɛrɛ ye a yɛrɛ bɛ baara mun kɛ kɔrɔlen n'o ye ka parti politiques fara ɲɔgɔn kan n'an b'a fɔ ma ko cadre de concertation k'u k'u sigi sen kan u ka fɛɛrɛ ni dabali fana tigi min ye transition yɛrɛ ye a kuncɛli ko bɛ se ka kɛ cogo min na IRD délégation na madame Kulibali tun b'a la ale y'anw ka communiqué maa ye Racine Cham o tun bɛ a la min ye n yɛrɛ ka fisɔn ye n'o ye Jara ye Dramane Jara ale fana tun b'a la tɔn ɲɛmaa yɛrɛ tun b'a la Jajiri ale fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo IRD maaw don u ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri la dɔgɔkun in kalaya kuranko b'a la kuranko gɛlɛya tiɲɛ don anw bɛ funteni lahaw ta in na nka kuranko gɛlɛya fana o fana mankan bɛ sen na kabi bi tɛ maliyɛnw caman y'a yira k'a fɔ ko degun b'u ka kuranko la sunkalo nana se ka fara o kan du kɔnɔnaw la bi dutigiw talen don jan fila ani ɲɔgɔn cɛ min ye musakaw ye seli surunyani wari tɛ ka sɔrɔ degun bɛ u dala o ka kala sisan funteni nana i sen don a ko la n'i ma farati yɛrɛ i tɛ jini ɲini ka diya dɔɔni a kana ɲinɛ n kɔ dɛ a fɔra k'an ka ji min an tɛ ka sun sisan an bɛ ji min dɛ ko bɛɛ k'i hakili to i ka maakɔrɔ la o tɛmɛnen kɔfɛ keba diɲɛ fa wɛrɛw fɛ wɔlɔfɔw y'u ka jamanakuntigi 5nan sɔrɔ min gagné u ka kalata tako jamanakuntigi kalata tako 12nan o kun ye a 12nan de jamanakuntigi kalata ka kɛ wɔlɔfɔw fɛ yen Senghor tɛmɛnen Abdou Diouf tɛmɛnen Abdoulaye Wade tɛmɛnen min ye Macky Sall tɛmɛnen kɔfɛ Bassirou Diomaye Diakhar Faye ale de nana sigi sisan ka k'u ka jamanakuntigi 5nan ye min ye wɔlɔfɔw ye u kɔni ye bonya ni tanuni bɛ kɛ a nɔgɔni fɛ baaraw bannen ale fana ye Sonko ta ni waati in na irisiw olu bɛ ɲinini na hali bi ko maa minnu taara bamaca wale kɛ u fɛ yen Faransi ni Ukraine bolo ɲɛsinnen n'olu ma l'Américain fɛ yen Joe Biden ni Trump olu bɛ labɛn na yan'u ka novembre kalo nata kalata cɛ diɲɛ ka kala anw fɛ anw ta ka jugu n'a tɔ bɛɛ lajɛlen ye su bɛ ka caya kɔrɔbiyariw tɛ ka se ka baara kɛ kaburu dɔw kɔnɔna na maaw bɛ taa su don na u yɛrɛ bɛ kirikara fana tuguni tile lahaw ta ba in min kɛlen don ka se ka degun kɛ yɔrɔ caman na bi a degun kuntala bonya kojugu yɛrɛ fɛ maa caman b'a ka sugo o bila sɔgɔmada la yaasa maaw u ka se ka taa baara kɛ lafiya kɔnɔna na cogo min na min ye su don a bɛ se ka kɛ hukumu min kɔnɔna na o ka kɛ kɔrɔbiyariw olu de bɛ ka dɛsɛ bi mɔrigu olu falen don su bɛ ka caya dɔgɔtɔrɔsow la an b'a dɔn k'a fɔ ko min ye baara in ye a ma nɔgɔn baara nɔgɔn tɛ mais jamana ɲɛmaaw u b'a dɔn k'a fɔ u kan ka min kɛ sisan sabula ko in fanba dɔ ye kuranko gɛlɛya o bɛ a la o kuranko kuma min yɛrɛ n'an b'o la o kuran yɛrɛ taalen filɛ nin k'an sigilen fana to tuguni n'ala sɔnna ma min ye kibaruya kɔni an na to o dili la yaasa mɔgɔw ka se k'a faamuya cogo min na n'an bɔra yen an bɛ na an ka jamana ale kɔnɔna fana kibaruyaw an nana ka tila ka dɔ fɛsɛfɛsɛ o bɛɛ lajɛlen na ka tɛmɛ o kan sa min ye
kodwarkaw fana fei ni waati na baara mun bɛ ka kɛ an n'an da don o fana na kɔkanna fana na ka tila ka se ka kibaruyaw di kibaruya minnu bɛ tali kɛ bi jamana yɛrɛ ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko la cadikaw ka mɔgɔw b'an fɛ yan min ye jamana camancɛ fana na hali bi Masina ka denmisɛnninw olu kɛlen don ka wulikajɔw boloda an na se ka olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ aw ye maliyɛn minnu bɛ Côte d'Ivoire n'o ye Haut Conseil des Maliens de Côte d'Ivoire ye ale fana bɛ ka suntigɛ belebeleba labɛn an na se ka dɔ fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na yaasa aw yɛrɛ bɛ se k'a faamuya cogo min nka degun min bɛ bi Mali kɔnɔ n'o o degun dogolen tɛ maa si la o ye k'a jira k'a fɔ ko min ye nin waati in na an ka jamana kɔni kɔnɔna na funteni de kɛlen don ka kataba 4 lamaga o de la sa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ météo ko kunna u ko ko adamadenw k'u hakili to u yɛrɛ la o ye kelen ye min ye baganw ye olu fana kuranko gɛlɛya bɛ funteni bɛ bonya u ma n'i y'i ka so dayɛlɛ i k'i hakili to i yɛrɛ la yaasa min ye i ka so kɔnɔna na n'i nana k'i bɛna dɔnkili da i k'a ko bɛɛ lajɛlen jateminɛ sabula basaw min ye kɔnɔw ye ka taa se dugumafɛn wɛrɛw ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ munumunu salo de kɛ nin waati laban ninnu na k'a essayer k'a fɔ ko u bɛ t'u yɛrɛ nima dogo yaasa ka u yɛrɛ fana ka se ka kisi funteni tɔɔrɔ ma cogo min o hukumu kelen de kɔnɔna na sa min ye maa minnu bɛ météo ko ninnu kunna maa minnu bɛ yen n'olu bɛ laseliw kɛ u y'a jira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka nin fɛɛrɛ ninnu sigi sen kan k'i hakili to i yɛrɛ la n'i ma ɲɛ k'i bɛ i ka so yɔrɔw bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ yanni ka don nka i da i k'a jateminɛ ni min ye baganw ye n'olu kɛlen tɛ ka taa don yɔrɔ dɔw la i ka jateminɛ fana min ye i ka so kɔnɔna fan bɛɛ lajɛlen na n'o y'a sɔrɔ fɛn ɲɛnamaw bɛ fɛn wɛrɛw donnen tɛ sabula olu fana bɛɛ lajɛlen bɛ boli tile ɲɛ funteniko in n'an bɔra ale la an bɛ se ka min kɔni fɔ laseli la hali bi o ye mɔgɔw k'a lajɛ ka jiri turu k'o matarafa kosɛbɛ sabula yiri ale bɛ maa kisi kosɛbɛ n'i ye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna lajɛ bi yiri turu dɔgɔyara maa minnu tun bɛ n'olu bɛ kungow la kɔlɔsi ŋaniya ɲumantigi minnu tun bɛ kɛnyɛrɛye tigilamaw fɛ yen olu ma dɛmɛ fɛɛrɛ minnu tun b'u bolo yaasa ka se k'an ka kungobaw ani an ka forobaw k'olu lakana olu minnu ye wulikajɔ kɛ waati la k'a jira k'a fɔ k'u bɛ se ka baara kɛ u bɛ na ni maa ŋaniya ɲumantigiw ye ka se ka baara sigi sen kan o kɛnyɛrɛye tigilamaa caman ma faamuya u ka baaraw kɔnɔna na o y'a to bi gɛlɛya caman kɛlen don min ye fɔrɛ caman bɛ an ka jamana kɔnɔna na o fɔrɛw ma se ka sigi sen kan min ye yirituru ye baara minnu kan ka k'a la o ma se ka kɛ nka min ka ɲi nin bɛɛ la u k'u jija fana ni maa minnu bɛna na so jɔ don nataw kɔnɔna na olu ka pano solaire u k'o don u ka bɛrɛ la sabula énergie ale ka gɛlɛya min filɛ nin ye o y'a to maaw ye ko caman faamu n'i ye a jateminɛ bi i b'a ye k'a fɔ ko pano solaire ko ale kan ka don bɛrɛ la a kan ka ɲɛɲini ka cɛsiri kɛ a la kosɛbɛ maa minnu bɛna na kɛ sokura jɔbagaw ye olu ka se ka o matarafa n'an bɔra yen an bɛ taa kuluba faama sigiyɔrɔ la ayiwa yan'an ka bɔ yen Banangabugukaw mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ cité EDM kɛrɛfɛ Banangabugu la u y'a jira k'a fɔ ko kabini 2 heures du matin kuran tigɛlen don olu fɛ yen fo sisan u ma kuran sɔrɔ fo ka se anw don waati ma kumaso in kɔnɔna na n'o ye nɛgɛ kanɲɛ 21 ye olu kɔni 2 heures du matin fo sisan u ma kuran sɔrɔ u ka kuran tigɛlen don u t'a dɔn n'o y'a sɔrɔ énergie ni panne de b'a la wa n'o tɛ olu ka heure 6 min fɔra o tɛmɛna k'a sɔrɔ olu kɔni ma kuran ye u ɲɛna jamanakuntigi ale ka baarakɛyɔrɔ la Mali ale ni Tchad olu ka bolo di ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na min ye colonel Assimi Goïta ye ale kɔni ye Tchad jamana ɲɛma o ye a ka maa bila ka na n'o ye délégation ye sa ka na min ye jamanakuntigi ka na ale kuma ɲɔgɔnya waleya in bɛ tali kɛ fɛn min na sa o ye k'a fɔ Tchadkaw olu kɔni kɛlen don ka fɛɛrɛ ni dabali de tigɛ yaasa u ni Mali bɛ se cogo min na k'u bolo don ɲɔgɔn bolo nka laɲini yɛrɛ kɛkun ye min ye o ye k'a fɔ ko Tchad maa minnu nalen filɛ nin ye olu ka nali kɛkunba ye min ye o ye k'a fɔ Tchad maa dɔ bɛ yen o kɛlen don k'i kamabɔ ASECNA o nɔfɛ o ASECNA nɔfɛ ko in na sa min ye Tchadkaw ye u kɔni nana ka na Mali ale kuma ɲɔgɔnya yaasa cogoya min na u bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ o ko in na wulikajɔ ninnu kɛkun ye min ye u ka cɛ bɔ n'o o kan ka i kamabɔ ASECNA nɔfɛ o bɛ se ka kɛ cogo min nka ko senfɛ minisiri min n'o bilara ka na Tchad jamana ɲɛmaa fɛ a y'a jira fana k'a fɔ ko o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ furancɛla fanga fila ɲɛmaa ninnu k'olu fana kan ka se ka baara kɛ Mali yɛrɛ miirinaba ye min ye n'o ye lakanako ye Mali ka laɲiniba ye min ye ko jamana ɲɛmɔgɔ fila ninnu kan ka se ka kuma o kan ka se ka hakilila yira kɛ min ye Tchad ɲɛmaaw Tchad jamanadenw ka maa minnu nana nin ko in kɛnɛ kan olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko u ye kunnafoni ɲuman sɔrɔ u nako yɛrɛ la
ko yaasa o ni Mali bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na ni juguya wale ni bamaja wale fana kɛlɛli bɛn ni kelenya sinsinni min ye cɛfɔ ni kan bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ kuma tɛ k'a fɔ ko u ka tariku bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ u ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ cɛncɛn fo ka jamanaw kan ko ka se ka olu kurakuraya tuguni ka tɛmɛ ni min ye Tchad ye ale bɛ se ka dɛmɛ cogo min na sa a ka cɛ bɔ o ka se ka san sɔrɔ colonel Asimi Goita k'a ye Jibondo n'o o ye forage ye a y'o fila di kelen ye Yirimajɔ woroduguyanfan maaw denmisɛnninw ta ye min ye Janɛgɛlakaw tɔ kelen dɔ ko o y'olu ta ye nin kuma in kɔni fɔra Bataki kɔnɔ Bataki min ni o fɛrɛnsɛra fan bɛɛ lajɛlen fɛ jamanakuntigi ale ka baarakɛyɔrɔ maaw fɛ bamaciwale ni juguwale kɛbaa maaw olu caman bɔnɛna o nin na nin dɔgɔkun in fana kɔnɔna na wulikajɔ 6 ni pankuru ye lɛrinɛbukaw fɛ ale ni dunakaw fɛ Douanza armée ale sera ka wulikajɔ kɛ ka dangari olu mɔgɔw la u y'a yira k'a fɔ ko nin waati laban in kɔni na min ye finitigilakaw ye ka taa bamaciwale kɛbaaw ɲini u ɲiniyɔrɔw la u dagayɔrɔw la ko o de kɛlen don k'u ka baara ye sirabaga kasara ko ta na sira la k'a daminɛ san 2017 ka se san 2022 ma sirabaga kasara ba 50 ani kɔ o de kɛra an ka jamana kɔnɔ min ye ba 54 o mɔgɔ o de jogina mɔgɔ 4,000 ani 119 o de fatura sirabaga kasara la o de la sa ministre min bɛ sirabaga ko kunna sa ale ni donibata ko a y'a yira k'a fɔ k'a ye décret dɔ ta yaasa ka se ka comité interministériel ale ni ministre so wɛrɛw k'u bolo di ɲɔgɔn ma u bɛ se ka baara kɛ cogo min Udu Kone ka misiri kɔnɔmaw an b'u fo ka Udu Kone yɛrɛ fo a kun taara Congo Brazzakaw fɛ yen taama jara a segira ka na Ali Umran ale Ture k'o fo ka Ibrahima Koro Magan fo min ye Mahmudu Sangare ye Sanfil Solo jinɛden ka taa se Burama Traoré ma Mohamed Kulubali Seydou Guino Ousmane Guino Benge Kulubali ale ni Amidou Guino an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Maliki Jaw ale tun bɛ wɔlɔfɔw fɛ yen Mali ale tɔgɔ la baara kun kɛkun ye min ye sa o ye ka taga min ye Umar Jomayi Faye ale ka fangata o kɛnɛ kan min ye Jomayi Faye ye ale yɛrɛ de y'a ŋaniya k'a yira k'a fɔ ko Mali o ka ye ale ka fangata kɛnɛ kan CEDEAO maa mafalenw caman kɔni tun bɛ yen Mali tɔgɔla sa min ye Maliki Jaw ye ale kɔni taara ka taa Mali jamanakuntigi jɔyɔrɔ fa nin kɛnɛ in kan u y'a yira k'a fɔ ko kɛnɛ in kan fana jamanakuntigi mafalenw caman fana tun bɛ yen min ye Mauritanienkaw ka jamanakuntigi ale min ye Union Africaine jamanakuntigi ale tun bɛ a kɛnɛ kan Nana Akufo-Addo ka bɔ Ganakaw fɛ yen Ahmed Bola Tinubu ka bɔ Nigériakaw fɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen ka taa fara CEDEAO maaw kan Jaw min ye baaraw kun cɛlen maliyɛn minnu sigilen don Senegalikaw fɛ yen Dakar kɔnɔna na an'olu ye ɲɔgɔn masala baaraba minnu bɛ ka kɛ transition kɔnɔna na ani wulikajɔ minnu bɛ sen na sa a y'i da don olu la jamana minnu b'a kɔnɔ fana u bɛ se k'o hakɛw bonya cogo min u y'a yira k'a fɔ ko nin wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra tagali senfɛ sa tagali min ni o ye o bɛ tali kɛ Basiru ale sigili la min ye Mali ni Senegali ye ko teriya tɛ bi ko teriya ye dɛ tiɲɛ don waati dɔ la ko gɛlɛyaw ni fɔnkɔɲɔgɔnkɔw kun donna nka ko denmisɛnnin minnu nalen filɛ fanga la ye olu ŋunanfan ye min ye ko n'an ka furancɛla fanga maaw ma jɔ ɲɔgɔn na nka k'i b'an ka ɲɛma jɔ dɛ an sigicogo tɛ kelen ye an ka kow kɛcogo ma surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ ten nka Senegali kɔni ale ni Mali olu bɛ se ka ɲɔgɔn faamu ka baara kɛ bɛɛ lajɛlen k'i ka bɛrɛ ta yaasa ka se ka kɛ Mali tun bɛ yen cogo min Burkina tun bɛ yen min ye jamana wɛrɛw caman olu ka maa tun bɛ nin ko in kɛnɛ kan ye Sidiki Buhari k'an b'a fɔ ANP kɔnɔna na ka Awaso Sise fo Badu Sumunu Elhaji Uwezu Kunta min ye Elhaji Umar Sumare Baba Sila Seydou Moussa Traoré hôpital du Mali service social ɲɛma k'an b'a fɔ Guichet Si Solo Abdurazak ani Ben Baraka an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Chu ani Jose grand frère Basiru Traoré an b'a fo ka Sikasokaw bɛɛ lajɛlen fo Yaya Jara Musa Jara min ye Gawusu Jara ye k'olu bɛɛ lajɛlen fo Segu tonton Aluso an b'a fo k'a waleɲuman dɔn min ye Ousmane Si ye Madame Sika Tuso k'ale fana fo professeur Ali Nunjalo an tɛ ɲinɛ ale kɔ Bayiba k'a fo mairie du district kɔnɔna na Sori Kɛmɛso Mamadu Baba Dugure k'ale fo Nuru tɔgɔ fila Kayikaw fɛ yen Mojiba Baba Numanzana ka taa se Sultu Sulumasa n'o ye Korianze Sulemani Yatasa ye k'a fana fo Masire Yatasa ye k'an ka foli bɛ s'a ma ka Iliyasu Guro fo Sotaraka kɔnɔna na an tɛ ɲinɛ Jawara kɔ Falen Kulubali Tɛnɛ Musa Bagayogo ka taa se Tchorno Umar As Jalo les jeunes k'an ka foli bɛ s'a ma Siriman Bacili monsieur le maire k'an ka foli bɛ s'a fana ma an tɛ ɲinɛ fiyewu maa minnu bɛ ka an senkɔrɔma don n'o ye te Azimir maaw ye k'u fo k'u waleɲuman dɔn
gamu ale ko n'ala sɔnna ma ko maa maa bɛ yen ni faso ka cakɛdaw b'o o bolo n'u bɛ baara kɛ faso ka cakɛda la sa k'u k'u jija falaye ko yanni nin kalo in tile 17 cɛ k'u ka segin ka t'u ka baaraw la a ko ma nɔgɔn cɛ kurantigɛ kɛlen don ka aw kɔni fa dɛ a bɛ taa nin dɛ kuran ko in bɛ taa nin dɛ a bɛ dugawu de kɛ a ka na de a ka ba sigi dialogue intermalien a ɲɛma a ye parti politiques bisimila bi kɛnɛ ka parti politique ɲɛma baden taara ministre min bɛ yen n'o ye ministre de l'administration territoriale ye ale ko k'a bɛ parti politiques fo u nali la nin kɛnɛ in kan sabula ale bolo u ka tɔndenw ani u yɛrɛ ka tɔn ɲɛmaw fɛɛrɛ ni dabali b'u bolo u bɛ se ka baara kɛ a ko parti 200 ni kɔ min bɛ Mali la a ɲininen don u fɛ k'u ka tɔndenw labɛn yaasa min ye bɛn ni kelenya ye cɛfɔ ni kan min kan baara kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ zena ta ka se ka kɛ ka dan Cɛbilen Darame ale tun bɛ kɛnɛ kan a ye kuma ta a ko baara min kɛra bɛn ni kelenya ɲini na an ka jamana kɔnɔ k'a baara tacogo ka ɲi kosɛbɛ ko min ye Mali yɛrɛ donni Kidali ye k'o ye koba ye ko ka gouverneur sigi Kidali k'o ye koba ye nka ale b'a ɲini u fɛ bɛn ni kelenya ɲinini na u ka kufa wele fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ kɛ u ni kufa ka se ka kuma ɲɔgɔn fɛ u k'o sigi sen kan fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ kɛ u ni IYAD bɛ se ka kuma cogo min Cɛbilen ko k'u ka o fɛɛrɛ tigɛ k'u kana ɲinɛ Mohamed Ag Intala kɔ Algabas Ag Bibi Amada Ag Bibi ko ka ninnu bɛɛ lajɛlen wele ko olu bɛɛ lajɛlen da ka don nin bɛnko kuma in na ko n'an bɛ fɛ a ka ɲɛ ko ale Cɛbilen bolo baara kɛra dɛ nka bɛn ani laɲini min bɛ ka kɛ k'o tɛ se ka taa nin kɔ Nuntogo ye kuma ta Nuntogo ko joli tɛ suma nɛgɛ kan ko maaw tɛ se ka maaw fa cogo si la ka tila k'a fɔ ko u bɛna na ten ko f'u ka kiiri k'olu tɛ jɛn n'a ye bi u tɛ jɛn n'a ye maa minnu ye Mali tɔɔrɔ ka Mali degun ka Mali bila ka an bɔ an dabolo la cɛkɔrɔba ko basigi kɔrɔ kun ye ɲɛmajɔ ye premier ministre Ousmane Isufu Mayiga a ye kuma ta a ko Togo ma k'e ye n ka jɔnkɛ n tɛ kuma e fɛ mais n bɛ min f'i ye an ka bali da dugu ma an ka taa n'a ye dɔɔni dɔɔni maliyɛn bɛɛ de kan ka na nin bɛn in kɛnɛ kan a ko wa k'a b'a ɲini Togo fɛ a tɛ fɛ ka kuma minnu fɛ dɛ a ka taa kuma olu fɛ o de ye bɛn ɲinini yɛrɛ ye a ka nin yɔrɔ janya mɔgɔw la sabula bi jamana ɲɛmaaw kɛlen don ka baara min bila sen kan o ye bɛnko in de ye an b'a fɔ fana ko yanni o cɛ min ye comité maa ninnu ye u ye calatigɛ jɛkulu n'o ye institution ye u y'olu fana taama maa minnu bɛ yen bi n'olu ye fasodenw ka tɔn jɛkulu ani bɛrɛbɛrɛli tɔnw ka taa se baarakɛyɔrɔbaw ma ninnu bɛɛ lajɛlen de kɔni lataamana sa Ali Traoré ale ye maliyɛn minnu bɛ Washington olu ka vice président an b'a fo Idrissa Kulubali ale y'u ka président ye Fatumata Ba u bɛ Texas min ye Mohamed Lamine Kokayina ale bɛ Las Vegas ka Namori n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen fo Oyokaw fɛ yen Adama Traoré hôtel résidence Segu ka Segu cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo Super Baga Gataba Samba Play an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ani Dawu Foko ko n'Ala sɔnna ma min ye stade min tɔgɔ dalen don Mamadu Konate la ale bɛ Kurumokari nin kalo in tile 15 Katikaw ka stade Omnisport o bɛ Kurumokari nin kalo in tile 30 ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko kunna ani denmisɛnninw ka ko ale de ye kibaruya di conseil des ministres tɛmɛnen na kunungo Sayikaw fɛ yen Masina mara la denmisɛnninw kun bɔra ka taama kari tɛmɛnen ka kɛ ni basigibaliya min bɛ Masina marabolo bɛɛ lajɛlen na o waati kelen fana na min ye Boninkaw ye Douanza mara la olu fana bɛ ka weleluma da kɛ ko ɲɛ ka kɛ u ma koyi ko sabula ko gouvernement ye malo ni ɲɔ tɔni 30 min bila ka taa k'o ci labɔli kɛ Sayikaw olu y'a jira k'a fɔ o lakanabaliya min b'olu fan fɛ ko fo wuli ka jɔ ka kɛ yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka don cogo min maa caman bɛ Sayi kɔnɔna na bi u y'a jira k'a fɔ ko min ye jamana kɔni ye ko a lakana ko bɛ ka gɛlɛya dugumisɛn caman bɛ olu wulila maaw yɛrɛ n'u ka bololaminɛw bɛ ka taa cogo min na baganw ka taa se min ye maa caman bɛ bi olu kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila Masina ale bolofaraw caman kɔnɔna na ko bidonya in na sira yɛrɛ caman bɛ yen olu ka bɔ olu dugu la ka na Masina yɛrɛ dugu kɔnɔna na k'o ka gɛlɛn maaw ma kosɛbɛ finitigiw tun bɛ baara min kɛ kɔrɔlen k'u k'o kurakuraya yaasa cogoya min na lafiya bɛ se ka don Boninkaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'olu ta ye baloko gɛlɛya ye balo min n'o o ye olu b'o dun o de gɛlɛya bɛ olu kan
armée kɔni ye wuli ka jɔ kɛ ka se ka taa balo di u ma nka o balo in o tɛna labɔli kɛ u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye nin ko in ye ko olu bɛ se ka lafiya cogo min na sa ko olu yɛrɛ ka laɲiniba ye o de ye laɲini filanan ye mun ye o ye bi finitigiw tun bɛ baara minnu kɛ kɔrɔlen u ka dɔ fara o kan min ye duguladenw ye u y'a yira k'a fɔ ko nin tile saba laban yɛrɛ la Boni yɛrɛ bɔli k'o ka gɛlɛ Boni duguladenw Bonikaw yɛrɛ minnu bɛ bi n'olu yɛrɛ ka wulikajɔ ni baara minnu kɛ u y'a yira k'a fɔ k'o bɛɛ lajɛlen gɛlɛyalen n'u bolo min ye da dumuni fɛnw ye olu sɔrɔ ali gɛlɛyalen don ka bɔ dugu kɔnɔ ka taa dugu wɛrɛ la o fana gɛlɛyalen don maa minnu bɛ yen ni sigana kɛlen don olu la o de ka ca kosɛbɛ u fanfɛla la yen dugu 2 bɛ yen fo ka taa se dugu 3 ma Boni kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ degun kɔnɔna na jamana ɲɛmaaw ko u ye ɲinini de u b'a ɲini olu de fɛ sa yaasa min ye siraw olu bɛ se ka labila cogo min baara o bɛ se ka kɛ cogo min na Boni a n'a lamini bɛɛ lajɛlen na Malik Berete an b'a fo bɛndenya kɔnɔna na Bayi Jakite Jango Bagayogo Dawuda Magasa min ye Gabriel ye Ari Traoré Abel Traoré Koniba Jɛma ka taa se Senu Bakɔrɔ ma Salifu Konare Jisumalenkaw fɛ yen Buna ale ni Bakɔrɛ k'an b'u fo k'u sɛmɛ Aïda Sumare Agibu Konanji Faliri Boli Aïda Kante ka taa se Honorable Amadou Kulubali ma Sewukaw fɛ yen an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo an yɛrɛ ka monsieur ale ni a ka a terikɛ Jalo k'o fana fo k'o waleɲuman dɔn Buguri n'a ka gɛrɛnnadenw k'an b'olu fana fo ka Abeta Seydou fo min ye Mamadou Dipa fana monsieur le ministre Cheikh Kante k'ale fana fo Maraka ka taa se délégué ma Bouakar Monzon Traoré Sala Babi Yeri Sissoko an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Modibo Tunkara Burama Sissoko guide national international kan argent k'a fo ka Burama Sire Kulubali fo Kara min ye Clérou ferme Tiani Sak Tianjan k'an ka foli bɛ s'a ma Basurubalakaw fɛ Chine an bɛ ale fo k'a waleɲuman dɔn Alu Badara Nana Kase k'a fana fo Dramane Jara Alu Nampe Cheikh Mohamed Sherif Kone Jacqueline Konare ka taa se attaché filaw ma Dumiya ale ni Dumiya min bɛ Konakrikaw fɛ k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn min ye Tanti Mariam Samake tonton Ci Jakite an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka Mokhtar Dunyan fo min ye commissaire Kamate ye Peru Baginedakaw fɛ yen Bakari Kante journal de progrès k'a fana fo ka Ma Berthe fo Aras Kebe Master Sumi Doni Brasco Doni ale ye imamu de ye Doni ye imamu ye dɛ nin wagati na ustaz a kunu man di dɛ sisan tafsir de b'u bolo awɔ olu bɛ tafsir de kɛ sisan donc an bɛ Doni fo ani a ka kalandenw bɛɛ lajɛlen k'an b'u fo ko k'u waleɲuman dɔn Prince FR3 Bubula k'ale fana fo Masini Jangina k'olu fo Voix du Mali kɔnɔna na min ye Konande Jara ye Institut Marchiu Bedi k'an ka foli bɛ s'a ma Amnalaye Isa k'a fana fo ka Mulaye Idris fo MPJ Jara k'an ka foli bɛ se a ma ani se Isa Kaba Fanta Tomota Amadou Lassana Konare Youssou Karabati ani Moribo Sanogo k'an bɛ ninnu fo Malien minnu sigilen don Côte d'Ivoire olu ka tɔn ɲɛmaaba n'o ye Haut Conseil des Maliens de Côte d'Ivoire ye ka tɔn ɲɛmaaba n'o ye Aïdara ye Moulaye Aïdara ye k'a b'u wele suntigɛ belebeleba la dimanche nata in nin kalo in tile 7 k'a bɛ kɛ u yɛrɛ ka Haut Conseil siège la kɛnɛba min bɛ yen nɛgɛ kanɲɛ 18 waati Malien fɛn fɛn bɛ Abidjan sa k'aw bɛɛ lajɛlen welelen don aw ka taa suntigɛ la suntigɛ min kɔni n'a bɛna kɛ fɛn ye Ba ka bɔ Amadou Ba ka bɔ Malien de Côte d'Ivoire la ale ye bataki a ci an ma ani invitation Ba an bɛ sira la ka na ale n'Ala sɔnna ma école Kalajata maaw k'olu fo Dr Salim n'a ka maaw Aba Titanic kɔnɔna na Pressing Dagdag Kanute n'a ka baarakɛlaw 26 mars kɔfɛ Jɛka Optique Amdalaye ACI Jalo n'a ka mɔgɔw min ye Mali fura maaw ye Ɲamakɔrɔkaw fɛ k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn Kuse Tera an b'a fana fo min ye Sama transfert Sama monnaie maaw ye k'u fana fo k'u waleɲuman dɔn an tɛ ɲinɛ Laasana Kone kɔ sabanan na Malik Bazoum Segukaw fɛ yen ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Keba ko kuranko gɛlɛya in a kɔlɔlɔ bɔra ji di k'an ka ji min cɛ ko k'an ka ji min dɛ walayi k'an ka ji min yɛrɛ de e fana se ka ji caman k'a kɔnɔ dɛ an ka ji min e bɛ fɛ ka ne ka ji tɔ mara Falaye sisan Malien minnu bɛ Colorado an bɛ se k'a fɔ u bɛ se ka weleli kɛ waati bɛɛ an kɔni bɛ yan émission na n'Ala sɔnna ma n'u ye weleli kɛ an bɛ se ka kuma d'u ma waati bɛɛ komi u yɛrɛ y'a laɲini cogo min
k'u bɛ fɛ ka kuma maliyɛnw fɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔgɔn faamuya bɛn ni kelenya o sinsinni hukumu kɔnɔna na ko o bɛ se ka kɛ cogo min na ala sɔnna a ma u ka nɛgɛjuru sira kɔnɔ n'u y'an wele waati o waati an na se ka kuma di u ma non maninkakɛ i ka ko ka ɲi kuma dɔw la minɛ i bɛ anticipation kɛ su in na an bɛna baabu min sigi o ye GPM ye GPM ale ye jɛkulu min ni a ye wulikajɔ kɛ ka kɔn ka pétition k'olu sigi sen kan yaasa min ye Mali ale ni irisi bɛ se k'i bolo don ɲɔgɔn bolo cogo min ye GPM ye ale bɛ jɛkulu fɛ jɛkulu min sɔmina a mɛnna kabini IBK tile k'a jira k'a fɔ ko min ye jamana in k'an tɛ se ka to tan k'an ka maaw ɲini maa minnu bɛ se ka an faamu n'o ye irisilakaw ye ka pétition a kun fɔra k'u ka maa 8,000,000 ɲini u y'o baaraw kɛ Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ min ye baara kɔni kɛra fo ka se a dan na an yɛrɛ hakili b'a la an ye tagako caman kɛ irisiw ka masali da la yɛrɛ ka taa nin ko in ɲɛɲini aya n balimakɛ i tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ ye Lamine Kone i bisimila saha i nana an ka kɛnɛ kɔnɔ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn diyara n ye Tarawele an ye wele bila ma yaasa maaw komi jamana kɔnɔ ni ko cayara mɔgɔ bɛ ɲinɛ o tigiw kɔ siga t'o la GPM yɛrɛ hakilina nana aw la cogo di yanni an ka se aw ka pétition ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma n ka foli bɛ lamɛnbaa jɛkulu bɛɛ mɔgɔ sɔgɔlen don Kasim ka radio la a ka émission na n ka foli b'a bɛɛ ye ne yɛrɛ tɔgɔ ye Lamine Kone n bɛ segin a kan ne jabala ye Segu ye sabu GPM daminɛna Segu de san 2016 janvier kalo tile 3 hakilina nana cogo di komi an y'a ye k'a fɔ depuis san 2012 an ka jamana minɛnen Faransi nana opération Serval la o y'a sɔrɔ transition de bɛ yen u nana o y'a sɔrɔ jamana yɔrɔ caman kun minɛnen don fo kana se kɔna ma n'o ye kɔrɔnfɛla ye u nana kan min kan u ko k'u bɛna an ka jamana segin an yɛrɛ ma ka se k'an ka jamana k'a bɔ k'a jɔ gɛlɛya min b'an kan walasa an ka se k'an ka dugukolo bɛ minɛ Faransi nakan kɛra o ye nka an nana ye k'a fɔ kɔna bɔra bolo la Tɔnbɔkutu bɔra bolo la Gawo bɔra bolo la mais se kelen Kidali an y'a ye k'a fɔ n ko ko wɛrɛ bɛ yen min ma se ka faamu k'a daminɛ depuis 2012 fo kana se 2016 ma an kɛlen ka nin baara in daminɛ don o don an y'a ye k'a fɔ gɛlɛya de bɛ mɔgɔw kan sigida la nanzara jɛkulu caman dun nana k'u bɛna an bɔ bolo la o nanzara jɛkulu la an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ n ko irisiw t'a la munna irisiw t'a la parce que an y'a ye k'a fɔ Mali kɛlen k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta san 1960 Modibo Keyita y'i ɲɛsin irisi de ma irisi de ye Mali armée kɛ Mali armée yɛrɛ ye irisi de ye Mali armée jɔ sabu an y'a ye k'a fɔ anw de taara ka taa Algérie ka indépendance ka taa a ka yɛrɛma hɔrɔnya an taara dɛmɛ a la ni irisiw ka kɛlɛkɛminɛnw ye rébellion fɔlɔ dɔ kɛra en 63 Mali de taara ka t'o si la tunu k'o si la sa kalo 3 kɔnɔ an y'o bɛɛ kɛ ni irisiw ka kɛlɛkɛminɛnw ye Musa Tilela fana le 22 novembre 1970 Portugais kɛlen ka na bin Sékou Touré kan Mali de taara ka taa Sékou Touré kumabɔ o bɛɛ kɛra ni irisiw ka kɛlɛkɛminɛnw ye donc k'a daminɛ 1960 fo kana se 1991 ma Mali armée ɲɔgɔnna si tun tɛ mais a bɛɛ tun ye irisiw ka kɛlɛkɛminɛnw ye bon o hukumu kɔnɔ an y'o jateminɛw kɛ cogo di an y'o jateminɛ kɛ cogo min na parce que an nana ye k'a fɔ Musa Tilela Mali de tun bɛ jamanaw kumabɔ o wagati fana irisiw ka instructeurs tun bɛna Mali kɔnɔ yan parce que an y'a ye k'a fɔ fana Berdemu ni BM 21 irisiw de nana n'o ye k'o di Mali ma o kɛra Musa Tilela donc Musa tun bɛ waso ni Mali armée MiG 21 22 septembre la an tun bɛ to ka taa défilé lajɛ an b'a irisiw ka MiG 21 olu de tun bɛ défilé kɛ Musa Tilela donc an ye jateminɛ k'a fɔ kɛlɛkɛminɛ min tun b'an bolo a bɛɛ tun ye irisiw ka kɛlɛkɛminɛ ye 100 sarala i bɛ taa sɔrɔ 90 o ye irisiw ka kɛlɛkɛminɛw ye
a tɔ bɛ se ka kɛ jamana wɛrɛ ta nka irisiw y'u wasa de don mali armée la kabini 1960 fo ka na se 1991. donc aw bɔr'o de kalama o de la nin jɛkulu ninnu bɛɛ nalen ka na k'u bɛna kɔnɔ kɛlɛ kɔfɛ aw ma irisi y'a la min aw ye wuli ka jɔ kɛ. an ye wuli ka jɔ kɛ parce que an y'a de k'a fɔ irisi a jɔyɔrɔ bɛ jamana ko in kɔnɔna la parce que a delila k'an dɛmɛ ka kɔrɔ munna an nana irisi nɔfɛ parce que an y'a ye mouvement démocratique nalen olu y'u kɔ don irisiw la bɛɛ hakili b'a la irisiw ka kɛlɛkɛminɛnw jenina yan ko flamme de la paix bon o kɛra en 96 mouvement démocratique président min tun bɛ yen a taara Tɔnbukutu ka taa irisiw ka kɛlɛkɛ marifa 3,000 de jenina don donc an y'a ye fana irisiw ka kɛlɛkɛminɛnw kɛra k'a feere barama feerelaw ma minɛnw tigɛla donc a kɛra dusukasiko dan ye ko ni koko pɛrɛnna ko basa bɛ don a fɛ. ayiwa Lamini an b'a dɔn k'a fɔ hakilina in aw ni mɔgɔ caman ye baara kɛ. Bafode Sidibe b'a dɔn k'a fɔ Fode ale b'a la min ye hakilinaw ni fɛnw aw y'olu sigi sen kan mais ne ye a ye k'a fɔ a daminɛ gɛlɛyara aw bolo mun de kun nana o gɛlɛya ye. bon daminɛ gɛlɛya an bolo min nana o ye i yɛrɛ ko daminɛ i b'a kɛ ni gɛlɛya parce que sɔrɔko tun y'o ye anw ye baara in daminɛ n'an yɛrɛ ye ka poche kɔnɔ fɛnw wari ye parce que papier ko de tun b'a la an kɛlen ka kuma in ɲɛfɔ ka yɛlɛ radio so kan k'a fɔ n ko an b'a fɛ an ni irisi bolo ka don ɲɔgɔn bolo o bɛ sɔrɔ cogo di an tɛ se ka référendum kɛ donc n ko an b'a kɛ pétition de ye bon mɔgɔw k'u bolonɔ bila gafew la ka sɛbɛnninw kɛ k'u tɔgɔ n'u jamu sɛbɛn ka laɲini kɛ k'a fɔ an b'a fɛ an ni irisi bolo de ka don ɲɔgɔn bolo. o y'a sɔrɔ aw ni irisiw kumana wa ou bien aw ni irisiw ma. o y'a sɔrɔ an ni irisiw ma an kɛlen ka nin kuma fɔ an ye lettre dɔ sɛbɛn bataki dɔ ci en février k'o ci ambassade de la Russie n'an ko lettre d'intention a don Kasim irisiw ambassadeur y'a fɔ k'an ye da kɔngɔ dam yɛlɛlen don an ye. donc olu kun sigilen don ka Mali kɔnɔ. voilà o sigilen don ka Mali kɔnɔ k'an ye da kɔngɔ dam yɛlɛlen don an ye donc ko in nana o cogo de la ko in an y'a daminɛ Segu an yɛlɛla radio so kan ka pétition ko kumaw fɔ ka laɲini kɛ mɔgɔw k'u tɔgɔ sɛbɛn a kɛra baw ye mɔgɔw y'u tɔgɔ sɛbɛn a bɛnna mɔgɔ ma pétition in de kolonkolonna sa ka Mali bankun bɛɛ sɛgɛrɛ nin hukumu kɔnɔna la fo ka se kɔfɛ jamanaw na. aw kɛlen ka pétition aw taara o di irisiw de ma ou bien a y'a di Mali ɲɛmɔgɔw de ma. bon pétition in kɛlen an y'an ka dépôt fɔlɔ kɛ le 1er avril avec 500 000 signatures Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan o kɛra dépôt fɔlɔ ye dépôt filanan kɛra le 22 septembre avec 2 413 316 signatures o kɛra Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Kasim o kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ le 12 octobre 2016 dépôt filanan in kɔfɛ le vice-ministre des affaires étrangères et représentant spécial de Vladimir Poutine auprès de l'Afrique et du Moyen-Orient Mikhail Bogdanov a nana Mali kɔnɔ k'a nana malidenw ka welewele kan lamɛn mais a don masina Ibrahim Boubacar Keïta de tun bɛ fanga la u ma sɔn anw ka gɛrɛ mais an ko faso ko don n'u n'an ka fanga ye ɲɔgɔn ye kaban donc o kɔrɔ n'an bɛɛ ye ɲɔgɔn ye parce que an bɛ faso ko de la an tɛmɛna ni baara ye an nana se janvier le 12 janvier an taara an ka dépôt filanan sabanan kɛ hali Kidalikaw kungo la Kasim dɔw tun b'u tɔgɔ sɛbɛn golo kan k'a ci an ma tellement que ko in diyar'u ye dɔw tun b'u tɔgɔ sɛbɛn golo kan Kidalikaw caman y'u tɔgɔ sɛbɛn golo kan k'a ci an ma o kɛra 3 367 016 signatures mais an ka dépôt laban de kɛra le 28 septembre 2017 o don a Kasim an ye irisiw ka ambassadeur de wele ka taa kɛnɛ kɔnɔ Mikhail Bogdanov an y'a wele ka taa kɛnɛ kɔnɔ Alexis autant pour moi Alexis Bogdanov Alexis Doulian Alexis Doulian bon Mikhail Bogdanov o ye ministre ye Alexis Doulian de tun bɛ yen an y'ale de wele ka taa kɛnɛ kɔnɔ mais a don Seydou Badian tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ munna Seydou Badian taara kɛnɛ kɔnɔ an ka baara in daminɛ na an sera Seydou Badian ni Amadu Jukɔrɔ Ala ka hinɛ u fila bɛɛ la a don masina u y'a yira k'a fɔ ko hali n'olu sara nin don Moro Keita tiɲɛtabaw olu y'o ye Mali kɔnɔ kaban k'olu su ɲuman bɛ taa lahara sabu u bɛ d'u kaburu kɔnɔ ka sunɔgɔ ka fɛrɛ parce que u y'a ye k'a fɔ Moro Keita tiɲɛtabaw nana a don ambassadeur ye mun fɔ ambassadeur ko an ye baara min kɛ nin ye o bɛnna 2 520 520 signatures an y'o de di ambassadeur ma a ko GPM n b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka nin baara sababu la a ko ne faso jama n'o ye Russie ye an bɛ veto di Mali ma Conseil de sécurité des Nations Unies a ka nin baara sababu la a ko ce que vous avez fait ne peut pas être obtenu par le CFA et l'euro
c'est des choses qui viennent du cœur. Nous ne sommes pas insensibles à votre mouvement, à votre initiative, car il vient du peuple. La voix du peuple est d'une valeur inestimable. Nous apprécions très fort ces sentiments, car nous voyons l'expression de l'âme du peuple malien, et ce sentiment aussi est partagé du côté du peuple russe. Ako aye bara min kɛ nin ye a bɔra jamanadenw de ni ɲɔgɔn na sefa t'a sɔrɔ euro t'a sɔrɔ a ko fɛn min don a bɔra jamanadenw ni ɲɔgɔn na ko jamanadenw nin di ka se ka nin baara in waleya o hukumu kɔnɔ fana Russie jamanadenw fana bɛ fara Mali jamanadenw kan ka baara tɔn waleya a ko a ka nin baara kɔfɛ a ko des officiers maliens auront des formations militaires en Russie a ka nin baara kɔfɛ. Et puis ko volet diplomatique bina dayɛlɛ ko o volet diplomatique la a ko k'an ka ɲɛmɔgɔso bɛɛ bɛ taa Russie jamana ça s'est fait après le 28 septembre a ko o tɛmɛnen kɔ ko des instructeurs russes olu fana bɛna Mali kɔnɔ yan ka n'i wasa don an ka sɔrɔsiw la k'an ka kɛlɛkɛminɛ minnu fana tiɲɛna k'u bɛn'u wasa d'u la fana ka se k'u bɛɛ wuli k'u jɔ u sen kan ambassadeur ye nin de fɔ le 28 septembre. Mais a suite kɛra mun ye bon aw ka lettre dilen kɔfɛ est ce que waleyaw kɛra ŋaniya minnu kun taara a ye kuma minnu fɔ est ce que u lawaleyara wa. bon a waleya parce que a lawaleya an y'a ye k'a fɔ an ka lettre in kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ fana ko an ka ministre caman wulila ka taa Russie jamana na a wagati ministre de l'énergie taara ministre de la défense taara ministre de la jeunesse fana taara même assemblée président Isiaka a wagati o de tun bɛ yen o fana taara Isiaka Siribe o fana taara donc an y'a ye k'a fɔ an n'a ka nin ɲɔgɔn ye in kɔfɛ rencontre ba in kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ ko tiɲɛ hakika la a ye wɛlɛntigɛ ko la sabu an y'a ye k'a fɔ Mali ɲɛmɔgɔso caman wulila ka taa Russie jamana na GPM ka nin baara in kɔfɛ. Ayiwa mais Lamine n'i ye jamana ta k'a lajɛ aw y'o kɛ IBK tile la IBK ka fanga nana bɔ yen minnu nana olu ye fanga wɛrɛ don a la GPM yɛrɛ jɔyɔrɔ kɛra mun ye nin wagati ko minnu bɛ senna la. bon GPM jɔyɔrɔ kɛra min ye nin wagati ko in an bɛ waati min na i ko don min na mais yan'o cɛ n bɛ n da don yɔrɔ dɔ la k'o ɲɛf'i ɲɛna ambassadeur ye attestation de réception de pétition parce que n'i y'an ye pétition min kɛ a bɛɛ bɛnna 8 804 849 signatures ambassadeur ye o d'an ma ko l'ambassade exprime sa reconnaissance au GPM pour ses efforts en vue de raffermir les liens traditionnels d'amitié et de coopération entre le Mali et la Russie ko hukumu kɔnɔ u bɛ gafe di anw kɛra sababu ye teriya sira min bɛ Mali ni Russie cɛ ka se k'o yakubaya ka se k'o kurakuraya donc gafe bɛ di an ma gafe min bɛ kɛ sababu ye don nataw la an ka se k'a jira diɲɛmaa la k'a fɔ an ye baara min kɛ o attestation b'an bolo Kassim o kɔfɛ kuma de bɛna ni kuma ye anw sera général Musa Tarawele ma o y'a sɔrɔ a ma fatu anw ye baara min kɛ an taara jira Musa la anw ye baara min kɛ a gafew b'an bolo a jaw b'an bolo an taara gafew ja d'a ma a y'a lajɛ a kɛlen ka ja lajɛ Musa ye an ka pétition signé parce que an ka baara daminɛ an taara Musa nɔfɛ a ka foro la Musa ye bolonɔ bila la munna an taara nɔfɛ Musa ni Russiw jɛra o de y'a to an taara Musa ko a don masina an sera a fɛ a ko Maram n y'a fɔ n ko ninnu ta ye fasoko u bɛ n sɔrɔ n ka so yan wa u nalen filɛ nin ye Musa kɛlen k'an ka jaw lajɛ Musa y'an wele ka na Musa ko les autres ont commencé ils n'ont pas pu aboutir vous avez commencé vous avez pu aboutir vous n'avez pas eu honte de faire vous n'avez pas peur de faire vous avez donné votre sang votre âme si j'avais votre âge votre santé j'allais me joindre à vous puisque vous êtes plus patriotique que Musa Traoré Musa ko tɔ y'a daminɛ o ma se ka laban aw y'a daminɛ a sera ka laban an ma siran k'a kɛ an ma tamakɛya k'a kɛ a y'a joli di a y'aw ni di si min b'a la n'o bɛ ne la kɛnɛya min b'a la n'o bɛ na ne Musa Traoré fara sabu a ye fasoden ɲuman ye ka tɛmɛ Musa Traoré kan bon o tɛmɛnen kɔ fana an ye bataki dɔ ci fana Kremlin na o kɛra Ugu Sagu kɔfɛ parce que an y'a ye k'a fɔ Ugu Sagu cira Ugu Sagu ko fulaw ni dogɔnɔw bɛ ka ɲɔgɔn faga ye donc Mali kɔnɔ yan nimɔgɔniya bɛ yan sinankunya bɛ an tɛ se k'o kɛ ɲɔgɔn na n'i ye maliyɛn dɔ kɔnɔ fara bɔ ni maliyɛn dɔ kɔnɔ bon Burkesi fana cira Dura cira en lettre de cri de détresse kulokan lettre k'o ci Vladimir Poutine ma le 12 mars 2019 k'a jira k'a fɔ ni Russiw n'u mana an bɔ bolo la jatigɛ min bɛ maliyɛn na nin waati hali mɔgɔ minnu bɛna to kɔgɔji la o jatigɛ t'u la mais Kassim an ka lettre ye jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen de sɔrɔ parce que le 4 avril 2019, Maria Zakharova, porte-parole du ministre des Affaires étrangères, elle dit que la lettre du groupe des patriotes du Mali a eu un écho favorable à Moscou. Nous compatissons avec le peuple malien et nous allons éradiquer le terrorisme qui sévit au Mali. Ça s'est fait le 4 avril 2019.
a ko a ye bataki min bila ka taa a sera an bɛ tasi bila kɛ a ka maa minnu fatura an bɛ tasi bila ka t'u ma n'ala sɔnna waati natɔ la an fana bɛna an sen don Mali ko la walasa jatigɛ wale min b'a ka jamana kɔnɔ ka se k'a dun ka bɔ yen. ayiwa Lamini aw ko ko irisiw kana a ye wuli ka jɔ kɛ u bɛ yan bi a ko bɛ cogo di. bon an ko irisiw kana an ye wuli ka jɔ kɛ irisiw bɛ yan bi an bɛ se k'a fɔ an ye baara min kɛ a nɔ bɔra kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ni irisiw tun tɛ yan Kidali minɛlen min filɛ nin ye a sɔrɔ tun man di. bon o tɛmɛnen kɔ fana irisiw bɛ baaraba de la an bɛ don min na i ko bi ni Mali armée Mali cɛmancɛ ani Mali kɔrɔnfɛla la donc an bɛ se k'a fɔ mɔgɔw bɛ kule la ye don o don mɔgɔw bɛ kule la mais komi ko Masina bon effectivement y'o fɔ mɔgɔw bɛ kule la mais komi ji bɛ don kɔ la dɔɔni dɔɔni ko komi san 10 nin gɛlɛya in b'an kan k'a fɔ ko don kelen k'a bɛ ban a ma nɔgɔn nka Kasim gɛlɛya yɛrɛ yɔrɔ ye min an bɛ don min na i ko min sigida minnu n'u bɛ ka jatigɛwale mɔgɔ ninnu k'u ɲini k'u minɛ ou bien k'u minɛ i bɛ taa sɔrɔ o sigidala mɔgɔw fana n'u caman jɛlen don ka baara de o de gɛlɛya de fana bɛ yen an bɛ don min na i ko bi. bon donc n'o gɛlɛya bɛ yen a ka gɛlɛn k'a fɔ dugulamɔgɔ bɛ sen bɛ biɲɛkala ɲinina sen bɛ biɲɛkala k'o ma nɔgɔn quoi bon o problème de fana de bɛ yen an bɛ don min na i ko bi. mais aw yɛrɛ tɛ se ka wuli ka taa kuma olu fɛ komi CPM fana bɛ fɛ k'o ka nɔgɔya ka taa kuma togodala mɔgɔ ninnu. bon an delila ka wuli ka taa an taara n b'o ɲɛf'i ɲɛna an delila ka taa Jabali a don Masina a kɛra 2021 an taara Jabali a don an taara salle an tun bɛ Jabali mairie ka salle de conférence min kɔnɔ maire bolila don ka taa ɲɔnɔ. ko mun kɛra. parce que a siranna a don an tatɔ ko k'an kana taa ko parce que ko irisi ko kuma k'an kana taa fɔ o yɔrɔ in na Kasim a don. o kuma n'olu ye wa. parce que u bɛ siran. ɲɛmɔgɔ minnu tun bɛ yen o wagati o kuma n'olu ye quoi. voilà u bɛ siran minnu tun bɛ yen u siranna mais an kɔni taara a don an ka salle kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ maa murutilen dɔw ko ma ko maa murutilen bɛ yen a don a wagati parce que a wagati u tun bɛ malo de jeni Sokolo yanfan ninnu ani Jabali u tun bɛ malo jeni a don dɔw yɛrɛ y'a fɔ anw ɲɛna ko kɔ kɔfɛla la ko maa murutilen dagalen don yen o y'a sɔrɔ baaraw ninnu bɛɛ ma don kosɛbɛ Mali armée ni irisiw cɛ nka a don an kɔni y'an ni fili ka taa fɔli ka taa kuma fɛ k'a yir'u la k'a fɔ ni ye maliyɛn bɛɛ an bɛɛ faso kelen de ye an bɛɛ tosojuru n'an barajuru de bɛ Mali kɔnɔ yan donc nin kɛlɛ in nafa foyi t'a la. ayiwa i bɛ hakɛ to an b'a fɔ maa minnu bɛ k'an filɛ u bɛ se ka nɛgɛjuru sira lajɛ n'o ye 76 47 78 93 ye minnu bɛ ka ɲininkali kɛ k'u bɛ fɛ ka ɲininkali dɔw kɛ u bɛ se k'u ka ɲininkali kɛ 76 47 78 93 la pour que Lamini bɛna se ka u jaabi cogo min na caman bɛ ka ɲininkali mun kɛ bi Lamini o de ye k'a fɔ ko olu tun bolo ko bɛna na kɛ paraw ni bɔrɔkɔnɔbila de ye ni irisi kɔni kun nana olu bolo fɛn minnu bɛ senna nin ye olu tun man ka fɔ tuguni kɛlɛ yɛrɛ bɛ ka taga yɔrɔ wɛrɛw la yɔrɔ minnu na ni mɔgɔw sigilen to n'o ye Kayi yanfan ni Kangaba yanfanw ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ terroriste ye ka taa fɛ o de y'olu ka ɲininkali ye. bon o ɲininkali la sisan ne bɛ se ka min fɔ o la kunun an ka kan kun bɛ ci bɛɛ b'o kalama mais bi kan tɛ ci dɛ kunun u tun bɛ taa an ka sɔrɔsiw de nɔfɛ nka bi an ka sɔrɔsiw de t'u nɔfɛ donc ne y'a fɔ n ko kɛlɛ n'a sera nin hakɛ ma parce que c'est une guerre asymétrique. donc e bolo fo temps de ka di quoi. temps dɔ mais parce que u bɛ ka yɔrɔ minnu na n'u bɛ ka mɔgɔ minnu sen bɛ ko la i bɛ taa sɔrɔ dugulamɔgɔw de n'u jadisi ninnu de jatigɛwale mɔgɔ ninnu dugulamɔgɔw de n'u bɛ ɲɔgɔn kalama parce que hali an ka tɔndenw dɔw bɛ Masina yanfan ni fɛnw na u b'a kibaruyaw lase an ma k'a fɔ ko sigidala mɔgɔ caman de fana parce que an bɛ yɔrɔ min na ko bi maliyɛn caman bɛ yen mɔgɔ caman bɛ yen ils aiment les gains faciles donc ninnu de nana ka na u don n'u hakilinaw cɛ hali Segu ba kɔfɛla la an bɛ don min na ko bi wulikajɔ de wulilen kɛlen don yen wulikajɔba de wulilen kɛlen don Segu ba kɔfɛla la o ko bɛ ka nɔgɔya dɔɔni dɔɔni nka n y'a f'i ye ɲɛna cogo min na i bɛ taa sɔrɔ dugudenw yɛrɛ caman de sen bɛ ko in na
bon o de man o ye accord c'est parce que gouvernement kun te quoi voilà pour que on ka ku gɛrɛ ni kisi ɔhɔn o accord minnu fana Voilà. senna o ye dugu dɔw don a la dugu dɔw t'a la Dugu dɔw t'a la. o fana kɛra kɛlɛ wɛrɛ ye dugu dɔw fana ni ɲɔgɔn cɛ tuguni bon donso bɛ dɔw bolo donso tɛ dɔw Voilà. bolo o furugu ninnu bɛɛ lajɛlen Ko in ma n'o nɔgɔn. a bɔtɔ ɲɔgɔn na kɔni a ka Ah, gɛlɛn ko in ma Bon, nɔgɔn. dugu caman bɛ o gɛlɛya kɔnɔna Voilà. na bi u tɛ se ka segin o kɔ Ɔhɔn. parce que ni armée nana ka na opération ye armée bɛ taa bon olu minnu dama min bɛ to yen ninnu bɛ segin ka na ni u min bɛ segin ka kɛ na u k'u siran quoi voilà o de bɛ k'u siran o kelen fana filanan fana n'i ye jateminɛ kɛ mali ye dugukolo fɛnsɛnnen de ye ni n ko mali ye dugukolo fɛnsɛnnen mali ka bon armée tɛ se ka couverture k'a fɔ ko a bɛ se ka nin bɛɛ minɛ nka a ka kan bonne volonté ka armée dɛmɛ a ka baara la parce que mali y'an bɛɛ de ta ye n'i ye fɛn min ye a ɲɛfɔ n'o tɛ armée bɛ k'a jeni yɔrɔ fin an bɛ don min na i ko bi u bɛ k'u jeni yɔrɔ fin dɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ parce que malo jeniba in caman bɔr'o la zone office du Niger la an b'o kalama an y'o seere ye camanba bɔr'o la donc an kɔni bɛ se ka min fɔ kɛlɛ in kɔni n'ala sɔnna ma an b'a dɔn k'a fɔ a bɛ ban ayiwa GPM sigira pour que Russie ka na bi GPM bɛ mun baara kɛ bon an bɛ baara min na an bɛ don min na i ko bi anw sigira i n'a fɔ Russie ka na nka anw bɛ ka wuli ka jɔ dɔ de kɛ ka se dugutigilakaw ma ka ɲɛfɔ kɛ walasa u k'a dɔn k'a fɔ siniɲɛsigi o ye GPM ye baara min boloda parce que ala barika la an sera dugutigilaka caman ma munna an sera dugutigilakaw ma an y'a ye k'a fɔ président min b'an kunna an bɛ don min na i ko bi n bɛ n profiter k'u fo parce que fangakɔrɔ ma se ka baara min kɛ olu y'a kɛ olu taara Russie nɔfɛ parce que ni fangakɔrɔ mais est-ce que fangakɔrɔ kun banna e yɛrɛ ko k'u taara u ye ministre bila ka taa président l'assemblée taara bon fɛn caman kɛra ouais mais u ye ministre bila ka taa nka lamini bɛ hakɛ to dɔ bɛ nɛgɛjuru la an b'a lajɛ n'an sera k'o tigi sɔrɔ allo allo aleykum assalam n balimakɛ i tɔgɔ ni jamu n tɔgɔ ni jamu Jakara Jalo ka bɔ Sikaso Jakara Jalo wa mɛ wagati na n bɛ fɔ Côte d'Ivoire jamana kan ayiwa Jakara i ka ɲininkali ye jumɛn ye wala vraiment n bɛ ka i ka émission n bɛ abonné no i ka page YouTube yɛrɛ de la n b'i ka émission suivre wagati bɛɛ sɔgɔma ni 18h bɛɛ ma suit vraiment émission tagabolo ka ɲi kojugu an balimakɛ bɛ ka kuma min fɔ an yɛrɛ bɛɛ y'a papier signé wallahi GPM ka papier oui o non papier ni Russie ka nali ko ye papier aw bɛɛ y'aw tɛgɛ nɔ bila a la an bɛɛ ne yɛrɛ bolo bila la ne t'a dɔn yɛrɛ tellement Russie nali yɛrɛ kun ka di ne yɛrɛ ka se hakɛ min na ala de b'a dɔn bilahi ayiwa ɲininkali jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Lamini ma bon ɲininkali min bɛ n bolo ka ɲɛsin Lamini ma vraiment an bɛ kuma min f'u ɲɛna ka gɛlɛya dɔrɔn hali bi u ka fara ɲɔgɔn kan u ka bolo di transition in ma u k'u dɛmɛ hali bi ayiwa an y'a faamu kira wɛrɛ tɛ ci ka na an dɛmɛ dɛ nabi ɲuman wɛrɛ tɛ ci tugun ka na an dɛmɛ ayiwa Lamini Naam. nin ye maliyɛn ye an yɛrɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka nin transition in dɛmɛ fo ka taa bɔ dingɛ kɔnɔ transition in a bɛ dingɛ o dingɛ kɔnɔ bi n'i y'a bɔ an maliyɛn wɛrɛ ka janfa dingɛ na a tɔ bɛ dɛn ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ale Inshallah. merci beaucoup ale sera an ka babu fan filanan de ma an ma don o kɔnɔ fɔlɔ an bɛ GPM de la GPM bɛ ka baara min kɛ bi mais i bɛ se ka dɔ fɔ a ka hakilina la parce que a ko k'a ye ale yɛrɛ y'aw ka pétition signé bon i ye pétition signé min kɛ bon an b'i fo an b'i waleɲuman dɔn parce que pétition in daminɛ kuma la mɔgɔ caman y'a kɛ haju ye ka se k'i bolonɔ bila a la donc an ka foli bɛ a caman ye donc halisa an bɛ baara min na o ye an ye baara min kɛ n'o ye Russie ko in ye faso ko de don munna an taara Russie nɔfɛ parce que an y'a ye k'a fɔ an ni Russie jɛra waati dɔ la ka tɛmɛ donc an ni Russie jɛra sira caman kan ayiwa mɔgɔ wɛrɛ bɛ nɛgɛjuru la an bɛna lajɛ n'an sera k'o tigi fana sɔrɔ allo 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 salaamaaleykum aleykum assalam n balimakɛ i tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ Konate Isa Isa Konate oui ka bɔ Faransi Isa i ka ɲininkali
ne ka ɲininkali ka se n balimakɛ ma n b'a fɔ d'abord. Allo. O y'an tulo b'i la Isa. Ok, n ko ne ka ɲininkali ye min ye ka s'a ma. En fait, o bɛ se ka a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ pour que en fait a kana dɔn ma ka réussir la na u ka base yɛrɛ de la na jamana kɔnɔ. Jeunes ka ca jamana kɔnɔ baara tɛ jeunes bolo dɔw ka formé et puis mɔgɔ caman ka se ka bila sɛnɛ la quoi c'est mieux. Donc o de kɛ u ka kɛ ko caman kuma caman ye Mali kɔnɔ u ka fɛɛrɛ kɛ ka baaraw bila fɛn kan jeunes ka fɛn réussir nali dɔrɔn tɛ quoi u ka na ni base ni fɛn caman ye jeunes ka bila baara la n'o bɛ se ka ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ u k'o ta en compte quoi c'est mieux kuma caman jeunes ka bɔ kuma caman in na quoi. Nin t'an dɛmɛ kuma caman t'an dɛmɛ donc u k'o fɔ ɲɛmɔgɔw ye ne ka ɲininkali y'o de. Ayiwa i Konate. Ok, n'o bɔra en fait Kasimu ne i ni ye ka numéro de ye n mako bɛ yɛrɛ la en fait ni n bɛ se k'i ka numéro sɔrɔ. D'accord n'i ye n wele na an bɛ se ka kuma ni émission banna. D'accord, merci. Merci beaucoup. Ayiwa ale Isa ale ko ka jeunes bila baara la dɛ. Oh effectivement a y'o kuma min fɔ n'i y'a jateminɛ jeunes kan ka bila baara la nka n'i y'a mɛn bɛ ko kɛ Kasim o ka sɔrɔ lakana de sabatilen don ni lakana ma sabati foyi tɛ se ka kɛ n bɛ jago kɛ o n bɛ mɔni kɛ o n bɛ sɛnɛ kɛ o k'a sɔrɔ lakana de sabatilen don donc an k'an jɔ lakana in ka sabati k'a s'a dan na n'o tɛ ko caman bɛ sen na an ka gouvernement wulilen don an bɛ don min na i ko bi u taara Russie jamana na je pense que u ye contrat caman signé ni Russiw ni ɲɔgɔn cɛ la. An kun bɛ ɲini o yɛrɛ la parce que o kumaw fana bɛ sen na. Nin dɔgɔkun in na an y'a ye k'a fɔ ministre 5 sanu tun bɛ u ɲɛma. Voilà. U ye accord minnu signé aw b'olu k'o kalama. U bɛna na sira jumɛn ni sira jumɛnw de fɛ. Bon an b'o kalan komi effectivement ambassade foyi tɛ kɛ ambassade la fana n'u m'an wele ka taa ambassade ka ko u yɛrɛ ɲuman ko les amis de la Russie ko bi kɛ u b'an wele u ka ɲɛnajɛ o ou bien u ka fɛn fɛn bɛ kɛ kuma bɛɛ u b'an wele ka taa hali kɔsa in na Poutine ye n ka élection na an ye bataki dɔ sɛbɛn ka foli bila ka s'a ma o tɛmɛnen kɔ fana attaque min kɛra n'o ye Banbanci mɔgɔw ye ka taa u ka concert kɛyɔrɔ la an y'o fana bataki bila ka taa bon o tɛmɛnen kɔ fana an ye laɲini dɔ fana kɛ partenariat Kamalen ye kuma dɔ fɔ an y'o partenariat fana ɲini avec la société civile russe walasa an ka bolodon bolo k'an ni ɲɔgɔn cɛ sira caman kan donc n'a ma ɲɛ k'an n'u bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ lakana kan lakana kɔfɛ il faut que an n'u ka baara caman boloda walasa an bɛ don min na i ko bi yiriwali ka don a la an b'o de nɔfɛ. Ayiwa dɔ bɛ nɛgɛjuru la an b'a lajɛ n'an sera k'o tigi fana sɔrɔ n balimakɛ i tɔgɔ n'i jamu. Allo. Allo. Allo Amisu. Balimakɛ i tɔgɔ n'i jamu. Kalilu Sidibe. Kalilu Sidibe. Voilà. Ouais, Kalilu Sidibe i ka ɲininkali ye jumɛn ye? N bɛ i ka invité fo. A tulo b'i la. N ka ɲininkali bɛ mun kan. Baaraba kɛ mais an y'a ye sisan nɔ mɔgɔ minnu kan ka transition mɔgɔw dɛmɛ an t'u ye o kɛlɛw la. U kɛlen ka nin pétition ninnu ni fɛnw signé après u tununna. Ayiwa a bɛ nin jaabi Sidibe. Ok, merci. Merci beaucoup. K'aw tɛ ka ye transition dɛmɛni kɛ. Bon transition dɛmɛni an bɛ ye transition dɛmɛni na parce que munna n ye yɔrɔ dɔ de fɔ bon komi anw ta tɛ yɛrɛ yira ye nka anw ta ye fasoko ye n ye yɔrɔ min fɔ dugutigilakaw anw sera dugutigilakaw ma parce que Assimi Goïta président min bɛ an kunna bi a ye bonyamasegin dɔ de kɛ dugutigiw ye anw bɛ ka wulikajɔ caman kɛ an bɛ ka se dugutigilakaw ma dugutigilakaw olu b'a yirana k'a fɔ ko n'anw tɛ ko mɔgɔ si tɛ se ka s'olu ka bulon kɔnɔna la k'a fɔ k'i bɛ t'i sigi ka kuma fɔ mais n'i ye Russie ko kuma fɔ mɔgɔ ɲɛna u la u b'a fɔ ko vraiment u kan ka fara an kan an n'u ka jɛ ka baara kɛ an b'o baara la o jijukɔrɔ baara la parce que hali dugutigilakaw ka coordinateur national a bɛ Kutala a ko ni sunkalo banna u bɛna GPN wele an'u ka coordination mɔgɔ tɔ an ka taa jɛ ka masala donc an kan ka baara boloda cogo min na an ka se k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ
bon o tɛmɛnen kɔ fana an kɔni ye baara kɛ tiɲɛ don an kɔni y'a an sigilen tɛ k'an bolo fila d'an kan an kɔni bɛ wulikajɔ la an bɛ gɛrɛ faama ninnu na walasa vraiment an n'u ka se ka ɲɔgɔn faamu ko dɔ la nka jamana in ko ma nɔgɔn a ma nɔgɔn an ye wulikajɔ kɛ dɛ o faama tɛ yen an ma se min ma o faama tɛ yen ministre de la défense o ministre des affaires étrangères an y'o jansi hali Choguel y'an bisimila le mois de mai passé 2023 kɔnɔna la Choguel y'an bisimila donc an bɛ cɛsiri la an bɛ wuli ka taa nka an bɛ ka baara kɛ n'an yɛrɛ ka moyen de ye an kana ɲɔgɔn nɛgɛ fɛn tɛ taa ni musaka t'i kun dɛ a ma nɔgɔn donc maintenant mais anw bɛ fanga min bɛ an bɛ don min na i ko bi an b'olu de ye n'an taara yɔrɔ o yɔrɔ an b'u mankutu de fɔ parce que olu de taara reçu nɔfɛ olu de y'an bɔ nin kɔlɔlɔ in kɔnɔna la donc a ka kan anw ɲɛ tɛ mɔgɔ si la n'olu tɛ u tulo b'an na an kɔni b'a dɔn k'a fɔ an b'a fɛ k'an jeni yɔrɔ fin u fan fɛ don nataw la siniɲɛsigi min n'an b'o nɔfɛ maliko la n'o ye ani irisi ka jɛ ye donc faama ninnu fana k'u hakili to an na faamaw k'u hakili to an na k'a fɔ ko an bɛ ka baara de kɛ walasa olu ka siniɲɛsigi ka se k'o sabati o sabati dɔrɔn parce que bi maliyɛn bɛɛ ko ko irisi n'i sera yɔrɔ o yɔrɔ la bi bɛɛ bɛ irisi ko kuma dilan. dɔ bɛ nɛgɛjuru la an bɛna lajɛ n'an sera k'o tigi sɔrɔ allo oui allo. bonsoir. bonsoir balimakɛ i tɔgɔ n'i jamu. ne tɔgɔ ko Amidu Bacili. Amidu Bacili. oui. ne bɛ to k'i ka émission suivre ka caya. vraiment n ka ɲininkali bɛ n ka foli bɛ d'abord aw bɛɛ lajɛlen. o diyara n ye. yanni baarakɛla bɛɛ lajɛlen. n bɛ ka émission suivre. sisan. oui. comme a bɛ ka kuma an ni irisi ka collaboration kan. maintenant allo. an tulo b'i la. oui ne bɛ fɛ ka mun ɲini ɲininkali min kɛ a fɛ. vu que comme an balimakɛ bɔra k'a fɔ sisan ko chômeur ka ca. maintenant u k'a lajɛ solution ye jumɛn parce que jamana o jamana n'i ka économie contrôle t'i bolo maintenant jamana t'i bolo o ye ne ka faamuyali ye n'i y'a ye coup d'état fɛn fɛn bɛ ka k'an ka jamana ninnu na parce que an ka jamana économie de contrôle t'an bolo maintenant rusiw an n'u bɛ se ka jɛ cogo di pour que ka se ka coopération baw kɛ ka ɲɛnamaw sɔrɔ an fɛ yan comme Modibo Keyita tun y'a kɛ cogoya min na maintenant ari mɔgɔ bɛ k'a fɔ ko Modibo tun ye wari bɔ Modibo ye entreprise nationalité fɔlɔ de ka entreprise wɛrɛw jɔ pour que ka se k'a ka wari bɔ o kɔfɛ maintenant ne bolo est ce que an ka mɔgɔ ninnu fana tɛ se ka na ni o solution dɔ ye pour que ka se ka an ka wari stabiliser parce que hali n'an ka wari bɔra est ce que an bɛna se k'an ka wari nafa bɔ comme il faut ka ni société étrangère caman to an bolo yan ne ka ɲininkali bɛ o yɔrɔ nin de la quoi. ayiwa. merci beaucoup. merci i Bacili. karamɔgɔkɛ a ka kɔrɔfɔ faamuya la parce que toujours chômage ko in mɔgɔw bɛ k'u da de don o la baara ko in mɔgɔw bɛ fɛ baara de ka sɔrɔ sisan sa baara ka sɔrɔ sisan sa komi halisa an bɛ segin an kɔ an bɛ lakana parce que n'i ye jateminɛ kɛ jamana saba de faralen ɲɔgɔn kan an bɛ don min na i ko bi n'u ni Russie bolo bɛ ɲɔgɔn bolo n'an ko AES Niger Burkina Mali bon u faralen ɲɔgɔn kan mun ko de hukumu kɔnɔna la u faralen ɲɔgɔn kan ka se ka jatigɛ wale k'o kɛlɛ k'o dun ka ban an ka jamanaw kɔnɔna la n'o tɛ jamana saba in tɛ fantan jamana ye o kow bɛ sen na projets bɛ sen na u ni Russiw ka bolodon bolo Russiw ka bolodon bolo Mali dɔrɔn tɛ u ni Niger b'a la u ni Burkina b'a la donc don ka jan sebali tɛ nka min yɛrɛ ye priorité ye an bɛ don min na i ko bi n'u b'o baara la n'o ye sécurité kɔfɛ bɛɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛ wuli ka jɔ la an bɛ don min na i ko bi ka taa Rusiw fɛ yen walasa an bɛ fɛn min nɔfɛ n'o ye développement économique ye ka se k'o ka sabati komi adamaden pereselen don. allo. Assalamu alaikum. aleykum assalam balimakɛ i tɔgɔ n'i jamu. Mohamed Lemine Charave n bɛ Jelibugu Dumanzana. Mohamed Lamine. Mohamed Lemine Charave. Mohamed Lamine Charave. awɔ. n bɛ fɛ ka ne kan ka émission lamɛn. an b'an balimakɛ fo kosɛbɛ. tiɲɛna u ye nin hakilina min ta tiɲɛna u ye jamana dɛmɛ kosɛbɛ quoi. bon question
question tɛ ne bolo mais hakilina fitinin dɔ tun bɛ n bolo parce que i b'a dɔn jamana tun y'a officialiser k'a fɔ ko an ni rusiw de bɛ baara la mais i b'a dɔn mais jamana jugu in tun ko ko Wagner parce que ni ɲɛmɔgɔw ye min fɔ fasoden ɲuman i bɛ t'o de kɔfɛ bon i b'a dɔn o Wagner hakilina i b'a dɔn Kasim ni kunnafoniya di i ma et puis n bɛ profiter fɛnɛ ka a tɔgɔ di an balimaw informer i b'a dɔn an ka burusi kɔnɔnaw na o commencera ka o Wagner hakilina de cari burusi kɔnɔnaw na i n'a fɔ ka taa an ka suraka yanfan ninnu fɛ i y'a faamu wa bon o la a tɔgɔ di an balimakɛ in ka collectif i b'a dɔn n'u tora ka taa n'u taara burusi kɔnɔna na n'u kumana dugutigiw fɛ u kan ka a da yir'u la k'a fɔ ko an ni rusiw de bɛ baara la mais Wagner tɛ parce que i b'a dɔn jugukan de don u bɛ kan ka o profiter pour que ka baara gɛlɛya an bolo quoi bon n'o yɔrɔ kun n'u kun y'o yɔrɔ jate minɛ fɛnɛ o fɛnɛ kun ka fisa kosɛbɛ quoi a bɛ baara ɲɛ ka taa fɛ. D'accord. Voilà. Merci beaucoup Mohamed Lamine. Ala ka shukura. Amina rabi. Mohamed Lamine ye kɔrɔfɔ min fɔ nin ye tiɲɛ don parce que nin bɛ an hakili jigin avril kalo tile 18 san 2019 la an ye conférence de presse dɔ kɛ maison de la presse la a don Russie ka ambassadeur tun bɛ yen Alexis Doulian a ye kɔrɔfɔ dɔ fɔ a ko le GPM s'est prononcé sur l'approfondissement de la coopération entre le Mali et la Russie. Nous allons aider le Mali. Ça ne se fera pas dans la précipitation. Ça se fera discrètement avec douceur. Ensuite, on verra le résultat. Mais Wagner est là. Ambassadeur, il représente l'État. A ko bɛna Mali dɛmɛ bɛ kɛ dɔɔni-dɔɔni a bɛ kɛ sutura kɔnɔ a bɛ kɛ dɔɔni-dɔɔni a bɛ kɛ gundo kɔnɔ nka don min n'a jaabi bɔra diɲɛ bɛɛ bɛna ye a ko waati nataw la fana a ka ministre de la défense ko kɛnɛ dɔ bɛna sigi Moscou a ka ministre de la défense bɛ taa ka taa accord de coopération militaire ka taa signer ni Russie ye an y'a ye k'a fɔ Dayiru Danbɛlɛ à l'époque du 23 au 25 juin 2019 Dayiru Danbɛlɛ taara ka taa accord de coopération militaire signé avec la Russie o kɛra ça c'est avec l'État russe mo tɛ Wagner ye o mais Somadi Soci de la IBK de kun kan ka taa baara tɔ parachever mais IBK ma se ka kɛ o de y'a to an bɛ surasiw ninnu fo IBK ma se ka fɛn min kɛ surasiw wulila ka t'o baara kɛ walasa ni Russie ka bolodon bolo a ka sabati n b'a fɛ k'o de fɔ ka fara kuma in kan. Dɔ bɛ ka kuma ɲini allo allo ayiwa ale ka nɛgɛjuru tigɛra donc ni mɔgɔw ka ɲininkali fanbaw bɛ tali kɛ mun na o ye sisan yɛrɛ kɛlɛ in bɛ ka kɛ o ye tiɲɛ Russie bɛ ka fɛnw kɛ mais yiriwali sira minnu n'o bɛ ka don a kɔrɔ o bɛna kɛ tɔnɔ min ye an ka jamana ma surtout baarakɛbaliya ko ye mɔgɔw b'o de nɔfɛ bi quoi. mɔgɔw b'o de nɔfɛ baarakɛbaliya effectivement an mɛnna baarakɛbaliya in na minɛ mɔgɔw b'o de nɔfɛ nka transition fana sen bɛ garan de la garan tɛ dɔwɛrɛ ye o ye n'i y'a mɛn ne bɛ segin o de kan halisa baarakɛbaliya in dulonlen tɛ foyi la lakanabaliya min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o bɛ ka kɛlɛ parce que lakanabaliya in na i bɛ taa n'i sera dugu dɔw la i bɛ taa sɔrɔ dugudenw yɛrɛ sen bɛ lakanabaliya la olu fana wari de bɛ di olu ma jadisi ninnu bɛ wari di u ma olu bɛ fara k'u ka dugu kɛlɛ o fana ye ko gɛlɛnba de ye n tɛ sisan maa sɔrɔ ko in nɔgɔyara o kɛlɛ min don ɲɛŋɔn tɛ o parce que ɲɛŋɔn tɛ donc dugu jukɔrɔ kɛlɛ don donc n'o sugu kɛra sisan o baara min bɛ sen na mɔgɔw pereselen don tiɲɛ don mɔgɔw pereselen don parce que mɔgɔw ɲɛ tɛ foyi la il faut que Russie nana yɔrɔ min dɔrɔn a ka kɛlɛ ban dɔrɔn donc ka sin ka mɔgɔw latɛ mais a baara kɔni bɛ sen na. ayiwa dɔ bɛ k'an ɲini an ka lajɛ n'an sera k'o fana sɔrɔ allo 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 ayiwa ale ka nɛgɛjuru ma se ka sigi sen kelen kan mais nin bɛɛ la aw ye dugutigi ko kuma fɔ Lamini ye fɛn dɔ fɔ a ka kuma kɔnɔna na c'est à dire bi tɔgɔ jugu min bɛ ka taga
ni ye baara min bɛ ani irisi ni ɲɔgɔn cɛ irisi sɔrɔsiw de bi yan an n'olu de bɛ baara la mɛ u bɛ ka tɔgɔ jugu min da u kan k'a bɛ ka na ni jasira yɔrɔ caman kuma tɛ kidaliyanfanw ale ni jamana fan wɛrɛw fɛ ko yalama ko aw man ka se yen fana dugutigiw ma wa an kan ka se an b'o labɛn de la quoi parce que an sera dugutigi caman kɔni ma nka halisa tɔba bɛ yen komi n y'a f'i ye ko n tɛ taa musaka kɔ dɛ a tɛ t'o kɔ halisa an bɛ sogo de kan parce que an mago de bɛ dɛmɛ la walasa an ka se ka wuli ka jɔ kɛ n'anw ye wuli ka jɔ kɛ bi wala an bɛ jamana in bɛɛ minɛ parce que irisi-ko kuma de bɛ bɛɛ da wa bɛɛ de bolo falen don irisi-ko la nka diɲɛ kura bɔ tɛ taa wɔyɔ kɔ dɛ tɛ t'o kɔ ɔhɔ an kɔni an k'a lajɛ n'an ye nin tigi fana sɔrɔ ayiwa nɛgɛjuruko in kiba i ka mɔgɔw an dɛsɛlen don k'u ka alo aleykum assalam balimakɛ tɔgɔ ni jamu Karim Kulubali ka bɔ an bɛ Kuyate Karim Kulubali ka bɔ Kuyate awɔ an b'aw lamɛn an bɛ émission yɛrɛ sigilen bɛ ka direct la yan ayiwa i ka ɲininkali ye jumɛn ye Kulubalikɛ awɔ an ɲininkali an bɛ cɛ fo dɔrɔn isiw nali la u ni ce u ni baraji an ta ye foli ye ayiwa i Kulubali awɔ mɛ ko kelen dimi de bɛ ne la wa Maliko la wa Kasim ne bɛ fɛ k'o kuma de fɔ ka n'a bɛ se k'o lase quoi o ye jumɛn ye kasoladenw Mali wa kasoladenw balo fu la sɔrɔ Niger bɛ hectare ba yirika k'u labɔ u ka taa sɛnɛ pour que kɔngɔ o fana ye solution dɔ ye quoi ayiwa kɔngɔ kɛlɛli la quoi hakili la ɲɛmaaw tulo b'i la voilà o de kɔni ne hakilina yɛrɛ kasoladenw bɛ yen ten u bɛ balo fu la ten k'u labɔ u ka taa sɛnɛ kɛ quoi c'est mieux quoi ayiwa hali ni dɔ b'u ka peine na quoi wala o ye ne ka foli ye i Kulubali voilà ale ko k'ale ta ye foli ye k'ale ta ye foli ye awɔ ko ale sigilen don a ɲɛma an na direct la sisan kuma min bɛ dugu kɔnɔ bi aw ka wulikajɔ kɔni kun tɛ o ye politiki ko kuma ye nka farancɛla fanga banniko kuma in a bɛ bɛɛ da bi k'a fɔ ko min ye o yɛrɛ kun ye layidu min ta k'a kɛra aw yɛrɛ ka fɛla ye jumɛn ye a la GPM kɔnɔna na bon an ka fɛla ye a la GPM kɔnɔna na min ye baara dɔ daminɛna a ma laban parce que baara dɔ daminɛna politiki ko in an bɛɛ bɛ dɔ kalama a ko la an bɛ hakili jigin kɛ mouvement démocratique 1991 ko caman kɛra an ɲɛna yan 1991 là Kassim qui a tiré, qui a donné l'ordre de tirer au fora ɲɛna les élèves sont manipulés par des manipulateurs manipulés o kuma fɔra Musa Tarawele ka procès la a y'a fɔ jɔn ye kisɛ ci a sababu bɔra jɔn na ɲɛma sɔrɔ la ekɔlidenw mun bɛ ka ekɔlidenw su olu fana sulen don o fana kuma fɔra donc o tɛmɛnen kɔ fana flamme de la paix n ye n da don o fana fɔra bon o bɛɛ tɛmɛnen kɔ fana la nef la nouvelle école fondamentale o kɛra sababu ye ka Mali kalanko kantigɛ ka da k'a kantigɛ fɔlɔ la an tun bɛ waso n'an ka kalan ye nka mouvement démocratique mɔgɔw nana o nana Mali kalanko da k'a kantigɛ avec la nef la nouvelle école fondamentale o kɛra an ɲɛna yan o tɛmɛnen kɔ fana parce que sommet de la boule la an ye ko dɔ de ye Mitterrand ko farafinw ma an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma ko a ye na démocratie a ka démocratie n'o ye bɛɛ jɛ fanga ye walasa yiriwa kana a ka jamanaw kɔnɔ a ka jamanadenw ka se ka lafiya ko ni mɔgɔ min ma jɛn n'o ye o bɛ taa ka bɔ yen président minnu ma jɛn n'o ye u y'u wuli ka bɔ yen démocratie in de kun nana ko kana jamanaden lafiya nka a y'a démocratie nana yɔrɔ min dɔrɔn u nana ka na ko wɛrɛw don a kɔrɔ min to ni ye n da don kuma minnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ye dɔ bɔ CFA jɔjan na dévaluation kɛra en janvier 94 avec les francs français parce que francs français de tun bɛ yen u ye dévaluation kɛ à 50%. Yɔrɔ o bɛ joint kan n'a sɔrɔ i bɛ marchandise dɔ san miliyɔn kelen donc i b'o san miliyɔn kelen ni waa kɛmɛ bon o tɛmɛnen kɔ fana ajustement structurel fana kɛra avec la Banque mondiale et le FMI an ka sociétés privatisera sociétés baradela a kɛra an bɛɛ ɲɛna yan donc nin bɛɛ kɔlɔlɔ démocratie de nana ni nin bɛɛ ye
o démocratie mun nana ni kanani kana an ka jamana da k'a kantigɛ k'an ka jamana ko ban pewu n'o mɔgɔ kelenw o acteur kelenw de bɛ a la halisa k'a fɔ ko an ka taa élection na bon o t'anw hakilina ye. ayiwa an bɛ dɔ ta nɛgɛjuru la allo allo. Ansu Kokura Kassim Traoré. Wa Ansu. Avec à quelque parce que voilà donc il y a question me poser ça ni politicien oui Willy Minke Odongo Odongo oui fana oui ga déclaration mun ke Kassim no koni ne hakina mi tiana ambe de nga fara ɲɔgɔn kan o kana jamana in tafiri an bolo parce que n'i y'a lajɛ a bɛ kan ka na ni exemple minnu ye u ma jɔ u jɔyɔrɔ la fiyewu jamana in jɔtɔ la n bi misaliyara kelen d'i ma chaque fois français ka ɲɛmɔgɔw François Hollande ni Macron ninnu sanga ni waati bɛɛ u kun b'a fɔ ko tubabu nana anw dɛmɛ n'u ko mana anw dɛmɛ ko jihadisme ninnu tun bɛ na fo Bamako bon alors que an ka cɛkɔrɔba Jankunda Traoré a ye lettre min sɛbɛn lettre u y'a yɛlɛma de an ka information na bon Jankunda tile kelen an ka cɛkɔrɔba a ma démenti k'a fɔ ko lettre ale ko français kan dɛmɛ ni pankuru ye quoi ani information alors que chaque fois olu bɛ bɔ ka kuma mais ale ma bɔ ka kuma vous voyez donc ça c'est juste un exemple kelen parmi tant d'autres pour dire que an ka politiciens franchement baara ma ɲɛ u bolo yɛrɛ quoi bon n'an ma wuli n'an bɛɛ ma fara ɲɔgɔn kan jamana in bɛ sɔn ka dafiri an da la ko kura quoi n bɛ bɔ kuma na nin kuma ka gɛlɛn aw bɛ hakili to. Merci beaucoup merci. Bon kamalen filɛ ka min fɔ nin ye Macron yɛrɛ kuma dɔ fɔ kɔsɛbɛ in na que nous avons assumé notre responsabilité exorbitante malgré nous-mêmes que cela nous vaut aujourd'hui d'être l'objet par amalgame du rejet d'une classe politique malienne qui a échoué à redresser son pays. Macron nin fɔ dɛ k'an ka jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ olu y'u seko n'u danko kɛ maliko la nka ko politisiyɛn minnu bɛ olu ma se k'u jeniyɔrɔ fin fasoko la olu de kɛra sababu ye ka jamana dafiri Macron nin fɔ donc ni Macron nin fɔ aw bɛ ka tugu o min kɔni ye n'aw dalen don nanzara minnu na n'olu yɛrɛ kumakan kɛra o ye donc an tɛna sɔn bilen k'a fɔ ko min kɛra kunun ko ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ kɛ o kɔni o y'an ka hakilina ye an kɔni transition an bɛ transition in kɔ fo fini bɔ nɛrɛ bɔ. Allo allo balimakɛ i tɔgɔ ni jamu. Mamudu Jara. Mamudu Jara i ka ɲininkali. Mamudu i bɛ mabɔ i ka téléphone na dɔɔni. Ok, problème t'a la. Pour que i ka se ka interférence kana kɛ quoi. Ok. Sila a ka ɲi nɔ. Awɔ a ka ɲi i ka ɲininkali ye jumɛn ye. Kazu ne bɛ fɛ ka min fɔ Maliko in na est ce que politiciens ninnu bɛ ka wuli ka jɔ minnu kɛ est ce que jeunesse nɔ tɛ ko in na wa. Cogo di. Parce que munna depuis an démocratie daminɛna mɔgɔ minnu bɛ jamana ka ka mara fo ka se bi ma hali bi o mɔgɔ kelenw de bɛ wuli ka jɔ la ko fo jamana kɛ duuru ma tugun ni jeunesse tun y'a jɔ a place la est ce que nin kun bɛ kɛ wa. O fana ye tiɲɛ ye. Bon et puis kelen fana bɛ yen. An minnu bɛ kɔfɛ yan. N b'a fɔ ko Mali kanu min bɛ anw na ani minnu bɛ kɔnɔna na olu ta kanu cogo tɛ kelen wa ne kɔni b'a faamu. Faut que an ka jeunesse ka sabali u k'u ka comportement changer. Jamana y'a n'a kanu mun kɛ dɔ fara kan sinon an minnu bɛ kɔfɛ yan mun ne bɛ ɲini k'an faga parce que munna an ɲɛ bɛ min na yan a n'an ɲɛ bɛ an ka jamana na position min na vraiment a mun ne b'an na trop.
wallahi joni mi mali position na bi bi election ko kuma fo nera bo village mi awma bo masina marana ne bo boydi awma yoro la kaso sina sanza attaque do gara ngo la mo gele era sarala sanza sule commune la mo me jamana to le niveau na kube election ko kuma fo election mi ke me ni jamana basigi la wakati mi na avec o amen niveau mi na amanyere yindo ke sabali u ka to nu ne tana yi anga botte ko ni ko no ko era election mi ke aywa jina ci fere ga wul ga joro de yira nu sra tayo amru kanga remplacer mo ge nu unyete auna ko amma barage o de bu plan mbela ko aywa mi fu ma ga mun way kuna fu taw ya ko ni anga fu li bañe jara yi ya o de ba la fi ko fe jara yi vraiment na ma la me do me ante la fi ajio aywa alaka kanudo ke invité à Marfou. Ma bara la parce que Mali jamana façon no yi. Ike segen ibe ka ida bara ga wadi mi ike segen te to yede. Dai. Amin to ga bi ala ga do fara ga timina njaw ga ga do sur kanu ga. Amina ya rabbi. Ala ga ko bulula. Ami ijara ajimi ko akatare kanu ko flere angatari sramin taraire ufo ko fleta la ametade de antu on jasu pora ko election ko koni ko taw fe la ya don ala me bo kuma na ko mi mo ro be tande mo be awo ijara ala ka afamu ko ni mandamo nera tumina ni nyini ngali nkila parce que bi ba dore bi jeune me ga conscience ta jamana chamana mais ni anga politique ka tuko na anga ko ka tuko la je iba kuma mo koroba be nyefe alibi jeune te ko ga responsabilité ta o te ga daw yere la ka fo ko o yere be se ka wuli ko ka ko do gen kabini isibe 100 ans ani segina ibe bola kana se san bisaba o bela be fima jeune san binani jeune bon ni du jien takabolo la jebi c'est vrai que mamna makoro mina fangala mogo tuma famu mais les solo kundo pour que ça mogo pousser o ka se ka were ka se ka wulu ku jo yere yala ma anga jeune ameke jamana jo jeune de wa ou bien méthode amansiki ka mbolo fla dan singa amito temi ni fɛn na ten k'an sigi k'a lajɛ an tɛ wuli ka dɔ ka an yɛrɛ ye wa i ka nin kuma ye tiɲɛ parce que n'i y'a jateminɛ Mali jeunesse a bɛ mɔgɔ jɔrɔ parce que Kamale ye kɔrɔfɔ min fɔ tiɲɛ don u b'a la bɛɛ ko baara ka na mais bɛɛ bɛ temi na ni Mali yɛrɛ tɛ i ti temi yɛrɛ jamana tɔw la bɛɛ ko temi donc temi tɔw c'est à dire an yɛrɛ bɛ ka jɔrɔ relève yɛrɛ de la sa quoi cɛ dɔ da donna la parce que denmisɛnninw de ye siniɲɛsigi n'i y'a jateminɛ Mali population jeunesse de ka ca la kosɛbɛ nka population kɛlen don ka taa jeunesse caman u bɛ sira damadamaw de kan comme n bɛ k'a f'i ye n'i taara burusi kɔnɔna ninnu na jatigɛ wale bɛ kɛ yɔrɔ min na u caman de taara don djihadisme na yen parce que le gain facile sɔrɔ nɔgɔman de ka di maliyɛn ye bon f'an ka b'o de kɔnɔ parce que f'an ka b'o de kɔnɔ jeune dɔ kelen tɛ président ye bi Sénégal ya normalement n'i y'a ye halisa 91 mɔgɔw bɛ ka i kan bɔ fanga nɔfɛ donc u ɲɛ b'a la k'a fɔ ko minnu kan ka kɛ siniɲɛsigi olu tɛ yen donc il faut k'an ka hakili sɔrɔ denmisɛnninw ka hakili sɔrɔ u ka cɛsiri kɛ u ka bɔ ko dɔ kɔnɔ u ka dɔn ko dɔ kuma sera u ka kunu sa an b'o de nɔfɛ u ka kunu ko dɔ kuma sera ne kuma fɛ k'o de fɔ ka fɔra kuma kan ayiwa ale kuma min fɔ o ye tiɲɛ ye mais bi est ce que anw bɛ kalan min k'an ka jamana kɔnɔ n'i y'o ta k'o jateminɛ a bɛ taa k'u fɔ yɔrɔ min par exemple ni denmisɛnnin ta sisan san
duuru ninnu ni san saba ni san naani minnu bɛ don première année ninnu na ka na se fo 9e ma baara bolo tɛ yira anw na o anw bɛ tubabukan kalanjɛ in de kɛ ka tubabu de ka kan mɛn fɔlɔ k'o de matarafa an kɔrɔbayalen de fana an bɛ taa ta ka taa bila lycée la université ni fɛnw na k'an ka tila tuguni ko k'a fɔ ko an bɛ na nin de kɛ bi est ce que a ma se an k'an ka kalan kɛcogo yɛlɛma ka kɛ ni an ka jamana mago bɛ fɛn minnu na ye wa. o ye tiɲɛ ye effectivement i y'o min fɔ o de baara kan ka kɛ parce que kalanjɛ in nafa foyi t'a la o i y'o min fɔ parce que an ka mɔgɔ caman littérature caman bɛ t'o fɛn de la bon an mago bɛ technique de la an bɛ don min na ko bi les écoles professionnelles parce que an ma foyi kɛ fɔlɔ le Mali est un pays émergent an ma foyi kɛ donc denmisɛnninw kan k'u ɲɛsin école professionnelle de ma technique ka technique la baara walasa a ka se ka nɔ bɔ a la n'o tɛ kalanjɛ o de y'a to ne ko n ko ne ye n da don nefu ko in na la nouvelle école fondamentale la donc o de yɔrɔ o ye Mali kalanko ban pewu parce que an ti foyi la sisan nanzaraw bɛ fɛn minnu kɛ olu ka ko k'olu ladege n'o y'u ka culture ye an'u ka coutume o t'anw arrange o an m'anw ka sira t'o la o anw ko an danbe ani an ka tabiya ani an bɛ se ka yiriwa cogo di an bɛ se ka bɔ bolola cogo di o tɛ taa foyi kɔ o tɛ taa kalan min kɔ n'o ye technique kalan ye o de kan ka jagoya jamana in kɔnɔ yan n'i y'a jateminɛ kɛ ekɔliso ninnu na caman de bɛ taa kalanjɛ in na parce que o de ka nɔgɔn bɛɛ ko ko n ka kɛ birikɔnɔ baarakɛla ye bon an t'o waati la bilen o tun ye 1960 ni 1960 birikɔnɔ baarakɛla cayala donc an b'a fɛ ka jeunesse de tɔnɔ bɔ sisan tɔnɔ bɛ bɔ cogo di u yɛrɛ k'u hakili k'o labaara ka se ka ko dɔ waleya walasa an fana ka kɛ misaliya ye i y'o min fɔ o tiɲɛ kalanko sen b'a la. ayiwa komi falenfalenw bɛ ka kɛ a sira bɛɛ lajɛlen fɛ hakilila jagabɔw bɛ ka kɛ a fɔra ko refondation kɛra assises ni états généraux ni fɛnw bɛɛ lajɛlen kɛra mais o bɛɛ la a bɛ n segin ka na sisan an ka paabu tako filanan na parce que an kan ka min kɛ o ye GPS yɛrɛ kɛlen don ka mun boloda GPM kɛlen don ka mun boloda don nataw kɔnɔna na. bon GPM kɛlen don ka min boloda don nataw la komi n ye n da don a la o ye an ka wuli ka se dugutigilakaw ma ka wuli ka se maliyɛnw ma ka restitution kɛ ka kunnafoni di kunnafoni di tɛ dɔwɛrɛ an ye baara min kɛ walasa sini ma ŋɛnɛ donc an fana jɔyɔrɔ dɔ ka kan na jamana in kɔnɔ yan parce que dugutigiw y'a yira n na k'a fɔ ko olu b'a fɛ an ka pétition kɛ dugutigi la ka t'o déposer régie k'olu t'a fɛ régie ka bɔ yan fana seere bɛ ba kɔfɛ ne ni le vice-président du bureau national Sulemani ne n'a ye wulikajɔ caman kɛ an sera Mande an sera dugu dɔ bɛ ko Takandugu Selenge yan fan fɛ an taara Joila Baninkɔkaw mais u bɛɛ la u ka kumakan de bɛ mun de yira kumakan b'a yira n na k'a fɔ ko dugutigilakaw u b'a fɛ ka pétition ka kɛ walasa an ni régie bolo ka to ɲɔgɔn bolo an kana fara ɲɔgɔn na parce que k'u ɲɛ b'a la k'a fɔ régie de kɛra sababu ɲuman ye bon an ka jɔyɔrɔ an kɔni waati nataw la an fana an b'a fɛ k'an jeniyɔrɔ fi fasoko la jeniyɔrɔ fini tɛ fasoko ye an sen ka don faso baarali la faso baarali tɛ dɔwɛrɛ ye a mairie institution GPM b'a fɛ k'i sen don olu bɛɛ la parce que n'a ma ɲɛ ko régie ko an y'olu terilakaw ye donc terilakaw u bɛ se k'an lasɔrɔ cogo di an bɛ se ka mɔnɛ b'u la cogo di o k'a sɔrɔ an fana bɛ mairie kɔnɔ o k'a sɔrɔ an fana bɛ bulonbaw kɔnɔ donc maintenant an sen fana an da ka don jamana kunkanko la an ni régies cɛ la an ni régies cɛ la walasa an bɛ min nɔfɛ jamana ko la a ka k'an ta ye parce que an t'a fɛ bilen an ka segin kɔrɔlen ma an bɛ sini sɔn dugutigilaka bɛɛ kɔni bolo falen don an na bon o hukumu kɔnɔna la démocratie ko in an b'a fɛ jamana yɛrɛ ka mara ni an yɛrɛ ka taabolo ye. mais est ce que Lamini e tɛ ka i yɛrɛ ka kuma kɔkari aw b'a fɛ ka don maire jɔyɔrɔw la aw b'a fɛ ka jɔyɔrɔw sɔrɔ aw b'a fɛ ka nin kɛ mais ni aw ko kalata fana ko o dɔgɔ kana da est ce que e yɛrɛ tɛ k'i yɛrɛ ka kuma kɔkari. non ne tɛ man ka kuma kɔkari parce que n'u ko kalata bolo n'u k'an bɛ jo la transition bɛ taa kun transition tɛ to yan o a tɛ kɛ kura ye baara ye tɛ o transition bɛ taa o y'a sɔrɔ an fana labɛnnen fana don ne bɛ ka kuma n'o yɔrɔ de ye o. an fana ye fasoden de ye o parce que an ye fasoden de ye o kuma kɔkari tɛ dɛ transition bɛ taa ban kuma min o k'a sɔrɔ anw fana labɛnnen don ka halisa transition bɛ ka baara min kɛ n'o ye fasoko ye le patriotisme faso kanu
an bɛ ka baara de kɛ n'o ye donc faso kanu ta an t'a fɛ tuguni ka taa segin kɔrɔlen ma bilen o de y'a to an fana b'an sen don sigidaw la parce que an sera dugutigiw fɛn fɛn ma an y'a fɔ ye n k'u bɛɛ bɛ se ka kɛ maires ka sigidaw la u bɛ se ka kɛ députés ka sigida la u kana kɛ mɔgɔ ka yɛlɛyɛlɛla ye bilen parce que an y'a ye k'a fɔ u bɛ an ka dugutigilakaw de kɛ yɛlɛyɛlɛla ye n'u mago dilanla kɔ u b'u cɛ ka b'u kɔrɔ donc bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la i ka sigida la an fana ye fasodenw de ye i bɛ baara dɔ kɛ ko dɔ de kama o hali lahara ɲini an bɛ alijinɛ ɲini mun de don nata don dɛ bon donc an fana bɛ baara bila ko dɔ de kama an fana sen bɛ don Mali ca la o y'an hakilina ye. ayiwa i ye laɲini fɔ a n'aw ka fɛnw fɔ ni yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na est ce que GPM yɛrɛ kɛlen don ka a yɛrɛ structuration na k'a jira k'a fɔ ko n'a bɛna taa député sigi ni fɛn ninnu na a bɛna yɛlɛma ka kɛ fɛn sugu min est ce que bɛɛ jɛlen don n'a ye aw ka tɔn kɔnɔna na k'a fɔ k'a bɛ taa olu ko ninnu na wa. parce que an ka coordination bɛ yɔrɔ bɛɛ la parce que an ye assemblée générale kɛ an ko assemblée kɔnɔ la a kɛra Segu le 23 décembre an ko assemblée la sisan an ye baara kun fɔlɔ kɛ n'o ye pétition ye donc sisan les perspectives an kan ka mun de boloda bon bolodali ye jɔ ko k'an ka wuli an ka se jamanaden ma ka jamanaden lafaamuya hakilina min b'a ma k'o f'u ɲɛna walasa jamanaden fana ka kɛ kulu ye a sigida la donc n'i kɛra kulu ye i ka sigida la GPM hakilinaw de bɛ yen donc o kulu de fana bɛna baara kɛ o fana bɛna kɛ siniɲɛsigi dɔ ye walasa an ka se k'an sen don jamana yɛrɛ cakɛko la jamana yɛrɛ hukumu kɔnɔna la an y'o de ta n'o ye les personnes donc bɛɛ bɛnn'o de kan an bɛɛ bɛnn'o kan aw ka se ka wuli ka jɔ kɛ an ka se ka wuli ka jɔ kɛ mais nin bɛɛ la est ce que aw ni politique mɔgɔw tɛna kari ɲɔgɔn na ou bien aw yɛrɛ tɛna kɛ politique mɔgɔw ye. bon politique fana ye comme mɔgɔw bɛ kuma dɔ fɔ quoi politique ye fɛɛrɛ de ye i bɛ se ka mara kɛ cogo min na sigida mara cogo politique ye sigida mara cogo de ye donc bɛɛ kan k'i sen don sigida mara cogo la hali n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ bɛɛ n'i hakilina don étant donné que n'u taara n'u hakilina ye n'u ka ko bɛnna jamanadenw ma jamanadenw bɛ tugu kɔ n'u ka ko ma bɛn o ma jamanadenw tɛ tugu kɔ n'anw ka ko bɛnn'o jamanadenw ma jamanadenw bɛ tugu a kɔ diyagoya ye. ayiwa Lamini nin wagati in na mɔgɔw ka kumaw bɛ ka caya parce que i b'a dɔn furancɛla fanga n'a mɛnna a bɛ kɛ comme régime normal kuranko gɛlɛyaw ni fɛnw bɛ yen k'i funteniko kumaw bɛ yen sunkalo yɛrɛ kɔnɔna na sisan e yɛrɛ hakili bɛ e yɛrɛ bolo fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka kɛ pour que ka se ka dɔ sɔrɔ nin degun na n'o b'a fɔ kurankɛ wɛrɛ. bon kuranko la effectivement i y'a fɔ furancɛla fanga na gɛlɛya kɛra la n'o ye kuranko ye bon gouvernement kɔni bɛ wuli ka jɔ la parce que an y'a ye k'a fɔ Sanakɔrɔba u bɛ ka système solaire sigi 200 mégawatts o de kan ka sigi pour que ka dɔ bɔ parce que Mali n'i ye Mali yɛrɛ ta dans l'ensemble Mali mago bɛ min na peut-être à peu près 500 mégawatts mais consommation belebele de ye Bamakɔ yan donc u b'a fɛ ka fɛɛrɛ de k'o la ka se ka centrale solaire dɔ sigi parce que n'i y'a jɛ an ka jamana ye tilebɔ jamana de ye donc centrale solaire Irisiw yɛrɛ b'o baara la ka ban Safo fana baara dɔw fana bɛ ka kɛ bon n'i y'a jateminɛ an ka baraji minnu tun bɛ yen entretien baliya ni fɛn kun don n'olu kɔnɔna la donc ko caman b'o kɔnɔna la o ma se ka an nimisi wasa donc kuranko gɛlɛya bɛ yan nka yɛlɛmani tɛ taa cɛsiri kɔ yɛlɛmani tɛ taa muɲu ni sabali kɔ parce que an ko k'an b'a fɛ ka k'an yɛrɛ ye donc ko caman bɛ yen f'an ka jɛn n'a yanni waati mɛ nin ye waati kunkurun de ye nin bɛ tɛmɛ o kasi. ayiwa waati kunkurun don a bɛ tɛmɛ mɔgɔ caman ye n ka baara tiɲɛna o tiɲɛ olu ye degun sɔrɔ o kɔnɔna na dɔw ye sira ka fɛɛrɛ kɛ ka taa panneau ni fɛnw ɲini dɔw ye groupe électrogène ɲini mais nin waati in na funteni fana bɛ ka da don a la parce que fɔlɔ courant tɛ yen e yɛrɛ ɲɛ b'a la hali yan studio kɔnɔ bi y'a ye courant bɛ ka min kɛ i yɛrɛ ɲɛ b'a ko cogoya la an bɛ se ka to tan wa. n'an tɛ to tan yɛlɛma bɛ don a la ka kasi ne yɛrɛ kɔni dalen don a la je suis optimiste n dalen don ko in na k'a fɔ n ko yɛlɛma bɛ don a la parce que gouvernement fana u sigilen tɛ ko tiɲɛna nka u sigilen tɛ an fana b'u dɛmɛ halisa an ka muɲu ni sabali an k'o k'an taabolo ye mais a bɛ ɲɛ ne yɛrɛ kɔni ne jigila ma tigɛ. ayiwa komi i ko k'i jigila ma tigɛ an bɛ se k'a fɔ ko o ye jigisigi kuma ye ka ɲɛsin jamanadenw ma mais bi gouvernement ye n'i ye a ta a na wagati fo ka na se bi ma yɔrɔ fila bɛ yen maliyɛnw yɛrɛ tun bɛ ka nisɔndiya o la
dungo juganu yurugu kɛlɛli ani armée ko dungo juganu yurugu kɛlɛli est ce que a bɛ ka taa sira min fɛ o ye aw hakilina bɛɛ minɛli ka bila kaso la k'a sɔrɔ wari bɛ se ka minɛ dɔw la a la bon comme justice kɔnɔna la n tɛ caman dɔ la nka u bɛ ka mɔgɔw minɛ k'u bila kaso la ne yɛrɛ fɛ minnu bɛ ka bila kaso la a kɛra cogo cogo u bɛ ka dɔ sara parce que n y'a mɛn k'a fɔ ko minnu bɛ ka minɛ k'u bɛ ka wariw sara parce que fɔlɔ la i mana dɔ sara i bɛ bila bon a bɛ se ka f'i ɲɛna i bɛ karisa i bɛ nin de sara n'i ye nin sara donc i ka ko bɛ taa laban nin de la mais ka taa kɛ n bɛ dɔɔnin sara n bɛ bɔ bon je pense que o t'o sira de kan u bɛ sira min kan kɔni diyagoya i k'a sara parce que n'i ye jateminɛ kɛ an ka so minnu faso ka so minnu tun bɛ yen u y'o caman minɛna k'o segin faso ma an b'o ko kalama donc dunko juguya in Kassim a ko ma nɔgɔn dɛ parce que première république là la première le Malien avait peur de voler sous la deuxième république le Malien avait honte de voler mais sous la troisième république le Malien n'a eu peur de voler n'a eu honte de voler on a vu des milliardaires des fonctionnaires milliardaires troisième république Moussa Cléla ni kun million duuru dun i bɛ taa cɛncɛn kan mais bi i bɛ miliyari dun ka taa dɔɔnin sara i bɛ tila ka bɔ je pense ji bɛ don kɔ la dɔɔnin dɔɔnin ninnu bɛ taa sira min kan u bɛna fu siri a dan na ne yɛrɛ kɔni dalen don a la parce que jamana in tiɲɛna de mais caman fana bolo dungo juguya ni yurugu bɛ ka kɛ cogo min na ani fɔlɔ ta tɛ kelen parce que fɔlɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko ni mɔgɔ caman kun minɛna tan cogo la u ka dossier bɛ teliya ka taa justice la e yɛrɛ bolo est ce que justice fana man ka nin teliya pour que ko ninnu ka se ka bɔ a kana na caya ɲɔgɔn kan non n'a caya o effectivement i y'o min fɔ justice fana comme olu de b'u ka baara ɲɛdɔn justice fana kan k'i jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ parce que effectivement mɔgɔw bɛ ɲininkali kɛ k'a fɔ mɔgɔw bɛ ka minɛ ko jugement ka suma parce que dɔw yɛrɛ ye misaliya ta an ka minisiri muso kɔrɔ dɔ bɛ yen o bɛ kaso la fili donc a bɛ ɲini ka na san 2 bɔ mɔgɔ caman bɛ ɲininkali kɛ ko mais munna a ma juge bon o n'a ɲɔgɔnna caman donc justice olu de b'u ka ko taabolo dɔn mais u k'a lajɛ halisa n'u bɛ se ka ko kɛ fɛn min bɛ se ka halisa ka se ka justice k'a tɔ jɛya ka taa fɛ parce que maliyɛn bɛ siga ni bisigi la u bɛ bisigi ni siga la ko la mais dossier ko fana a ma nɔgɔn nka halisa an b'a ɲini u fɛ u ka u jija cogo bɛɛ la pour que maa minnu minɛnen don n'u ka kiiri bɛ se ka teliya u ka waleya le plus rapidement que possible ayiwa pour que maliyɛn ka lafiya o kɛrɛfɛ min ka gɛlɛn bi o ye kuma ye maa caman bɛ yen olu kuma na u ye degun sɔrɔ a kɔnɔna na dɔw yɛrɛ tun bɛ ɲini ka na fɔ ko démocratie yɛrɛ sinsinna ye kuma min ye k'a bɛ ɲini ka na minɛ mɔgɔw la sabula ko n'i kumana i bɛ wele i bɛ se ka t'i yɛrɛ sɔrɔ kaso la caman bɛ kaso la o ko kunkɔrɔ bi hakilina yiraw ale ni fɛnw e yɛrɛ bolo est ce que o tɛna na ni gɛlɛya ye démocratie kɔnɔna na wa bon kuma bɛ yen parce que n'i y'a ye minnu bɛ minɛ kuma la i bɛ taa sɔrɔ u ka kuma ka farin u bɛ fanga buruja bon fanga dun fana n'i ye dan sago fanga fana bɛ dan sago i la parce que n'i y'a jateminɛ an kɛrɛfɛ jamana ninnu caman bɛ yen même u b'a fɔ minnu ye démocratie baw ye démocratie les pays démocrates la i bɛ taa sɔrɔ kuma bɛ kuma la i man k'a fɔ nka Mali kɔnɔ yan a bɛɛ de bɛ fɔ yan n'i ye jateminɛ kɛ fanga bɛ buruja yan ko caman bɛ fɔ donc ko dɔ kuma sera sa a ka dɔn ko fanga de ye fanga ye donc u bɛ ka baara min kɛ nin ne tɛ jugu la nka a bɛna to mɔgɔw fana bɛ s'u ka kuma fɔ cogo la i k'a dɔn k'a fɔ dɔw de bɛ k'i mara u bɛ k'i mara ni min ka kan i b'o f'u ɲɛna nka e fana kana kɛ sababu ye k'u lakari fo ka taa kɛ mɔgɔ wɛrɛw ɲɛ bɛna d'u la donc ne fɛ u bɛ baara min na nin ye baara in ka ɲi halisa an ka muɲu ni sabali don an ka ko kɔrɔ an ka fanga gasi sigi n'u ye ko kɛ a bɛ fɔ nka a ka fɔ majigi kɔnɔ a ka fɔ hɔrɔnya kɔnɔ a ka fɔ danbe kɔnɔ nka a kana fɔ burujali kɔnɔ o ne hakilina ye ayiwa aw ka baara in a ma nɔgɔn parce que an b'a dɔn k'a fɔ ko CPM ale sigi wagati ni sisan cɛ aw fana bɛ ɲini ka na san 5 ɲɔgɔnna sɔrɔ depuis 2016 voilà donc san 8 voilà san 8 donc o kɔnɔna na aw yɛrɛ sera ka fɛnba jumɛn kɛ
ka tɛmɛ pétition in kan aw sera ka mun baara wɛrɛw kɛ bon an kɔni ma se ka foyi yɛrɛ kɛ an ye pétition in de kɛ parce que an ye pétition in kɛ an bɛ wuli ka jɔ la ka jamanaden kunnafoniya pétition ko in na walasa an ka kɛ kulu ye kulu min bɛna kɛ sinsinli ye jamana in kɔnɔna la an kɔni ka fɛn an bɛ restitution de la halisa parce que nin baara in bɛɛ kɛra dɔw ma bɔ a kalama bon ni sunkalo yɛrɛ banna an welelen don Sakoiba dugutigi 35 olu de ko k'olu bɛ olu wele k'an wele k'an ka taa dugutigi 35 Segu mara la Sakoiba an welelen don ye n'Ala sɔnna ni sunkalo banna an bɛ t'o baara bɔ o tɛmɛnen kɔ fana an welelen don yɔrɔ caman fana na k'an ka se yen nka Kassim halisa an bɛ moyen ko de la dɛ a ma nɔgɔ minɛ a ma nɔgɔ mais mɔgɔw ma aw dɛmɛ a baara in na GPM ma dɛmɛ yan ou bien aw kun yɛrɛ de tun bɛ cotiser ka musaka bɔ ka se ka bon an yɛrɛ bɛ dɛmɛ dɔw kɛra papier ko ni fɛnw na dɛmɛ dɔw sɔrɔla mais an yɛrɛ de tun bɛ cotiser ka se ka baara in kɛ an yɛrɛ kolo la hali sisan an b'o ko kelen de la faamaw tulo b'an na an b'o ko kelen de la donc an ka dɛmɛ ye an yɛrɛ ka dɛmɛ de ye mais an fana an fari tɛ faga parce que fasoko don an fari kɔni tɛ an ye baara dɔ de daminɛ an tɛ se k'a bila bilen donc an kɔni bɛ taa n'a ye kudayi badayi fo fini bɔ nɛrɛ bɔ ayiwa transition daminɛ ka na se bi ma c'est vrai que aw y'aw jɔyɔrɔ fi a y'aw jɔyɔrɔ kɛ min ye transition yɛrɛ ye 18 août ka na se bi ma e yɛrɛ bolo mun ni mun bɛ se ka fɔ mɔgɔw ɲɛna ni o ye jigisigi ko ye a ko la ani e yɛrɛ bolo mun b'o ye bi ni dɔ kan ka fara o kan pour que jamana ka se ka taga ɲɛ ka bɔ degun ninnu kɔnɔna na bon transition sigilen fo kana se an bɛ don min na i ko bi an bɛ se k'a fɔ n ko jigitigi wale mun n'an y'o ye transition in kɔnɔna la o ye dɔw danbe seginna u ma munna fɔlɔ la n'i ye jateminɛ kɛ i bɛ taa ye k'a fɔ dugutigi a ka dugu kɔnɔ kiiri dɔw bɛ boloda a bɛna kube de la ka n'o kiiri kɛ ka sɔrɔ o kiiri bɛ se ka tigɛ dugu kɔnɔ donc dugutigi jɔyɔrɔ dugu kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi a bɛ ka jɔyɔrɔ fa parce que sabu kiiri dɔw bɛ tigɛ yen ka sɔrɔ o ma se kube la donc an y'a ye k'a fɔ o ye bonyamasegin ye transition kabini yɛrɛma hɔrɔnya taara fo kana se sisan ma ni ɲɔgɔnna baara ma deli ka kɛ donc an b'u fo o baara hukumu kɔnɔna la bon o tɛmɛnen kɔ fana min ye lakana ye dɔ kɛra parce que ni irisi tuma na an bɛ don min na i ko bi an tun bɛ kuma wɛrɛ fɔ min ni si tɛ kelen ye parce que mali tun tilala n'a kaban n bɛ segin a ma an ka kanw bɛ ci kunu nka lakana ma ban dɛ mais bi an ka kanw tɛ ci donc an b'u fo lakana hukumu kɔnɔna la bon gɛlɛya minnu bɛ yen n'an bɛ se k'an da don o la o ye denmisɛnw ka baarako o gɛlɛya bɛ yen mais o baarako min n'o gɛlɛya bɛ yen wulikajɔ bɛ ka k'o la fana walasa ka se ka dankari o la parce que o tɛ dɔwɛrɛ an ni partenaire minnu bɛ bolo mali ni partenaire kelen t'a la parce que an y'an bolo bɔ dɔ de bolo an y'an bolo bɔ minnu bolo olu t'a ɲɛlen fɛ bilen an y'an ɲɛsin minnu ma irisi dɔrɔn tɛ o parce que an ni irisi bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an ni chinois bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an ni les pays de l'est an n'u caman bolo bɛ ɲɔgɔn bolo nka komi n y'a fɔ cogo min ji bɛ don o kɔ la dɔɔni dɔɔni nka an y'a ye k'a fɔ contrat ni fɛnw bɛ ka signer gouvernement fɛ waati nataw la mali bɛna kɛ dibɔ jamana de ye ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ n'an munna ka sabali mɔgɔ bɛna séjour de ta mali kɔnɔ parce que munna mali tɛ fantan jamana ye a fɔra ko an ka dugu jukɔrɔ nafolo la Russie connaît la cartographie minière du Mali parce que Russie ka baara fɔlɔ tɛ a nali ni o n ko Sonaram de Russie de ye Sonaram créé Société nationale de recherche d'exploitation des ressources minières du Mali kalana de tun bɛ Russie bolo donc Russie de kɛra sababu ye an ko sanu fɔlɔ minnu tun bɛ bɔ Russie de kɛra sababu ye ka se k'o ɲɛ jira an na an ka se k'o baara waleya Russie tun bɛ o fɛ Nema Farmake o tun y'o baara daminɛ mais a kɛra ni Musa Minɛni ye o projet jɔra bon anw yɛrɛ ka laɲini dɔ fana na l'aménagement de 500 000 hectares dans la zone au sud du Niger k'a kɛ ble an y'o projet don ambassade la o laɲiniw fana kɛ
o tɛmɛnen kɔ fana min ye engrais ko fana ye an ye o fana ɲɛɲini parce que an bɛ don min na ko bi irisiw ka engrais de ɲɔgɔnna tɛ mais il me semble que engrais ko in a bɛ ka ɲɛsin gouvernement ma gouvernement kɔni dɔ sɔrɔ a la an fana y'a labɛn ko bon aide humanitaire la société civile caman société civile bɛ yan an b'a fɛ mɔgɔw fana u ka se ka dɔ sɔrɔ o la i n'a fɔ ONG b'a kɛ cogo min na irisiw kana sous forme d'ONG bon o tɛmɛnen kɔ fana an y'a ye fana irisiw bɛ ka na ni centre culturel Russie dayɛlɛ la an bɛ don min na ko bi n'o ye la maison de la Russie irisiw yɛrɛ u ye an wele ka taa a kɛnɛ kɔnɔ u b'a fɛ ka bamanankan ni irisikan i bɛ irisikan de à partir de la langue bambara ka sɔrɔ i ma tɛmɛ tubabukan fɛ a mɔgɔ dɔw yɛrɛ nana ka bɔ irisi la kɔsa in na u y'an wele ka taa a kɛnɛ kɔnɔna la u ye gafe dɔw dilan la o baara bɛ sen na an bɛ don min na i ko bi donc o tɛmɛnen kɔ fana an y'a ye k'a fɔ u bɛna forum dɔ fana sigi ko forum de la jeunesse Moscou bon u kɛlen don ka ko bɛna an ka denmisɛnw wele ka t'o kɔnɔna la donc je pense que ko caman bɛna bɔ o la bon irisofili fana GPM kɛra sababu ye salon irisofili n'o ye irisiw terilakaw u ye jamana 40 de wele ka taa irisi la a kɛra mars kalo tile 10 salon ka taa s'a tile 20 ma o jamana 40 na u ko jamana kelen-kelen ka délégué 2 bila ka taa mais u ko Mali ka délégué 4 de bila ka taa mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko GPM de ka délégué 4 di Mali tɔgɔ la minnu bɛ irisi kan mɛn ala y'a kɛ an ka mɔgɔ 4 de taara Jabate b'a la Adama Jabate Adama Jabate b'a la donc o taara ani madame Fatumata madame Siribe docteur Fatumata Siribe ani Yunus Dugansi ale ni nanna Gambi olu taara a fɛn na mais o baaraw fana bɛ sen na irisiw kan ka na irisofili in dabɔra mun kama sɔrɔ yiriwali jamanaw ni ɲɔgɔn donc o échange de bɛ sen na Mali donna a bureau ba yɛrɛ kɔnɔ donc irisiw b'a fɛ ka na o sira fana kan wasa u ni an ka jeunesse ani an ka sɔrɔ bosoba minnu bɛ yan olu ka se ka kolongoso ɲɔgɔn na ka se k'o baara fana wala GPM fana nin baara in fana kɛ salon voilà mun b'a fɛ k'o de fɔ quoi. Ayiwa Lamina an ka kuma sera kuncɛyɔrɔ la ni kuma kuncɛ kuma min b'i bolo parce que a bɛ n'a fɔ anw binna e ka bin nka a ma tiɲɛ min ye nako filanan an na baro walankata parce que fɛn caman bɛ GPM kɔnɔ ni ale delila ka baro kɛ a babu kɛ parce que ale nana siɲɛ caman parce que mɔgɔw bɛ ɲinɛ min kɔ fɛn dɔ bɛ daminɛ ni fɛn bɛɛ bɛ daminɛ ni dɔɔni-dɔɔni de bolofaraw bɛ nana y'a kɔnɔna na peut-être que bi i tɛ fɛ k'i da don la kosɛbɛ ko n'a kɔrɔ kama mais don natɔ la a ka ɲi parce que aw ye fɛn caman aw ye min kɛ koba de don don min na an bɛ taa docteur Jalo ka bureau la fɛn na quartier du fleuve la an kun t'a dɔn ko a bɛ nin sanga sɔrɔ parce que ni tubabukan fɔ cayara fɛn fɛn an b'an yɛrɛ minɛ o la mais an y'a ye bɔgɔ baara la Segu min kɛ an ko non ko nin ye ko ɲɛnama ye mais bolofara fɛn minnu b'a la peut-être que don nataw la an bɛna n'olu ɲɛfɔ pour que mɔgɔ ka faamuya parce que n'i ye ko kɛ kana dan a kɛli dɔrɔn ma fo k'a ka to sen na a ka nafa ɲɛ jamanaw filaw ni ɲɔgɔn cɛ olu baara minnu bɛ sen na n b'a dɔn k'a fɔ i tɛ fɛ ka kuma caman fɔ bi su in na k'a kɛ ko n'a kɔrɔ ye nka ni kuma kuncɛ kuma min b'i bolo yan'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ siɲɛ wɛrɛ. Kasim kuma kuncɛ kuma min bɛ n b'i yɛrɛ fo bi y'an wele ka n'an bisimila donc nin diyara n ye parce que a bɛna kɛ sababu ye halisa an bɛ laɲini min nɔfɛ n'o ye GPM walankatali ye nin bɛna kɛ sababu ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔnɔ parce que dɔw y'an wele ka bɔ fo Kuwait dɔw y'an wele ka bɔ fo extérieur la donc Espagne bon dɔw y'an wele ka bɔ Côte d'Ivoire donc vraiment i ni foli ka kan nin ka k'a daminɛ nin kana k'a laban ye donc an b'i fo k'i waleɲuman dɔn bon i y'a fɔ cogo min na an bɛ baara min na n'o ye fasoko ye faso in ka kan bɛɛ ye n'a ɲɛna an bɛɛ n'a tiɲɛna an bɛɛ an bɛɛ tonso n'an barajiw de bɛ Mali kɔnɔ donc an tɛ se ka jamana si sɔrɔ ka tɛmɛ Mali kan donc hukumu kɔnɔ waati nataw la baara caman bolo dalen don an fɛ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na an nana ɲɔgɔn sɔrɔ émission na an b'an da don o la mais halisa komi n y'a fɔ cogo min na an bɛ wuli ka jɔ kɔni na ni seli n'Ala ye ji min an ye ji min an bɛna wuli ka jɔ caman kɛ ka se dugutigilakaw ma dugutigilaka caman de bɛ k'an wele Kucala dugutigilakaw n'o ye coordinateur national bɛ Kucala ko k'an ka se k'a bɛna a ka coordinateur bɛ wele Mali kɔnɔ pour que an n'u ka se ka sigi ka masala donc an bɛ se k'a fɔ an bɛ baara min na siniɲɛsigi baara don an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Kasim ka plateau in sanfɛ yan vraiment an b'a fo a n'a ka cakɛlaw
mɔgɔ sɔngɔ dɔlen don fɛn na mɔgɔ y'i sɔgɔ don ko in baara in na ka an lamɛn an ka foli bɛ bɛɛ ye k'a fɔ nin ye ko daminɛ nin tɛ ko bannen ye n'Ala sɔnna waati natɔ la babu wɛrɛ minnu bɛ yen n'an kan k'o fɔ an bɛna an da don o la halisa ni Rishi cɛ ko caman bɛ yen. a bɛ dɔ i kuma cogo la minɛ n'Ala sɔnna ma an bɔ kuma la k'i fo halisa. Groupement des Patriotes Mali an b'a aw fo Lamine Kone i nana ka na an ka kɛnɛ ɲɛnamaya bi k'i fo k'i waleɲuman dɔn min ye Fala ye ale ni Keba Jalo olu y'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ YouTube ale ni Facebook kan bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a ye cogo min na k'i to i sigiyɔrɔ la Mali fantan naani bɛɛ ani diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ an b'a fɔ ko bi su in na ta an b'o bila n'Ala sɔnna ma sini sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 9 an nana ka na kunnafoniw da aw ma Ala ka su hɛrɛ d'an ma Ala ka sunkalo timɛko ɲuman na musaka tɔ bɛɛ lajɛlen nɔgɔya Ala k'an ka jamana kisi nin funteniba lahaw ta in tɔɔrɔ ma sabula maa caman olu bɛ ka fatu min ye funteni ye an bɛ dugawu kɛ Ala k'a to gouvernement fana ka hakili ɲuman sɔrɔ fɛɛrɛ min bɛ sɔrɔ kuranko la ka dɔ bɔ nin ko ninnu na o bɛɛ lajɛlen Ala k'o nɔgɔya an ka jamana a k'an bɛn sini ni Ala n'a kira sɔnna ma